kamkaminen do nga o ala ka bara an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye kunnafoni kolo girin minnu bɛ an bolo sɔgɔmada in na fɛn min ye CEDEAO ye maliyɛn bɛɛ to haminen nu jɔrɔlen don CEDEAO la nka pamuru tun bɛ an kunkolo sanfɛ CEDEAO ko fɛn min ye février kalo tile 27 n'o tun fɔra fɔlɔ san 2000 ni san 22 k'u tɛ b'u jɔyɔrɔ la ko kalafili ko ka kosɛbɛ kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don la an bɛ n'o walawala an lamɛnnikɛ jɛkulu ye fɛn min ye Choguel Kokala Mayiga n'o ye an ka premier ministre ye ni bereberetɔ ɲɛmaa de don n'o ye MPR ye ale fana y'a ka lasigi kɛ 6nan o tɛ congrès ye sa o kumakanw bɛ an bolo yan ani a ye bagan sɔgɔli mun kɛ sirakɔrɔ la ani ka fara Ecobanki tanamako dɔw yera yen maa dɔw ka $4 o yurukura nin de bɛ kɛ kunnafoni ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ɲini ka fara seereyaw kan an bɛ o di lamɛnnikɛ jɛkulu ma balima cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔbaw aw ka kunnafoni kɛnɛ a dayɛlɛnna bɔ jɔra bi tɛ talata ye décembre kalo tile 14 san 2021 ala y'an ɲuman wele an bɛ kumaso kɔnɔ donc kibaru kɛnɛ kan era sira i jawara ayiwa bura an tɛna nin bila da girinda la an bɛ na kunnafoni kɔnɔ fɛn bɛ maa senati la u bɛ dalateliya fɛn min ye kari ye maliyɛn bɛɛ tun tulo ma jɔlen don an bɛ kɛ cogo di nka an bɛ ala bolo fɛn min ye nɛgɛ ɲɛ 18 tɛmɛnen ni miniti 30 ye kunnafoni binna ka fɔ ko CEDEAO u y'u jɔ u jɔyɔrɔ kɔrɔ la ko fɛn min ye février kalo tile 27 la san 2022 u tun y'o o de fɔ k'u b'o kan k'u tɛ bɔ o kan a kunnafoni carila jamana fan bɛɛ lajɛlen hakili la gafe b'i bolo a sɛnsɛnnen bɛ mun kɔnɔ u y'a fɔ cogoya min na gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yɔrɔ olu caman kumalen don bi farafinna tilebinyanfɛtɔn ka kuluba min bɛ yen ni o ye CEDEAO ye u ka kari tɛmɛnen u ye lajɛba min kɛ n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO kun ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Mali faamaw ma o nana wolo gɛlɛya dɔw la ka ta ka ɲɛsin Mali faamaw ma ka kɛɲɛ sa ni Mayimuna Dunbiya ale ka fasiri ye a ko CEDEAO nin y'a ka u bɛ fɛn min wele sommet nin y'a ta ko 60 ye yɛrɛ k'a fɔ tako 60 in a nana sigi sen kan ka bɛn ni décembre kalo tile 12 san 2021 Nigériyakaw fɛ yen u ka dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Abuja a kɛra o yɔrɔ la a yɛrɛ k'a fɔ nin kɛnɛ in yɛrɛ sigikun fanba o de ye Laginɛ kibaruyaw ani Mali kibaruyaw kɔrɔfɔ tun bɛ ka boli o kan o kɔfɛ kuma caman tɛmɛna farafinna tilebinyanfɛntɔw ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ la u bɛ fɛn wele faransikan na ko terrorisme u kumana o kan ani fɛn caman u da don olu la k'o ɲɛfɔ o kɔnɔna na sa n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ maa caman tun sigilen bɛ k'a fɔ Mali faamaw ani malidenw gɛlɛyaw tun bɛna ta k'a ɲɛsin u ma ka d'a kan CEDEAO ka bagabagali fanga kun bonyana kosɛbɛ nka kɔrɔfɔw kɔni nana sinsin min kan o de ye k'a fɔ min ye février kalo tile 27 nata san 2022 wajibi de ye Mali faamaw kan u ka se ka kalataw labɛn ni o baaraw ma se ka sigi sen kan a dɔ la u bɛna ɲangili ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma tuma dɔ la ɲangili a fanga bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ n'i ye kunnafoni di sɛbɛn yɛrɛ lajɛ a yɛrɛ la k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni kabiri a waati ma se wulikajɔw kɔni tun bɛ an ka jamana faamaw fɛ ka se ka taa CEDEAO fanga ɲɛmaw u lamɛn k'a jira k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ k'a da u ɲɛkɔrɔ nka CEDEAO ka laɲiniba ye mun de ye u bɛ fɛn wele faransikan na ko calendrier o ka bɔ fanga yɛrɛ bɛ ka baara minnu kɛ ka se ka karata ɲɛ bɛn waati min ko minnu kan ka kɛ olu pereperelatigɛw bɛɛ lajɛlen ka di CEDEAO ka laɲini ye o de ye n'i ye kunnafoni sɛbɛn na a ye a jira k'a fɔ min ye Ganakaw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Nana Akufo-Addo ye ale yɛrɛ ye kɛnɛ dɔ sigi u b'a fɛn min wele faransikan na ko conférence de presse o senfɛ a ye hakilina dɔw kɔni bɔ ka bin k'a jira k'a fɔ siga kɔni t'a la Mali faamaw ni o ye sɔrɔsilakaw ye bi ani Guinée faamaw k'u ye délégation kɔni bila ka taa ale yɛrɛ CEDEAO yɛrɛ nɔfɛ ka se ka CEDEAO kumaɲɔgɔnya gɛlɛya minnu bɛ yen ani u ye baara minnu kɛ nin waati ninnu kɔnɔna na k'o da CEDEAO fanga ɲɛmaw kɔrɔ a yirala k'a fɔ min ye an ka jamana minisiri min sigilen bɛ ka ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Abdoulaye Diop
ale préparatifs di ka ɲinini kɛ CEDEAO maaw fɛ min ye ɲangili ye o kana ta ka se ka Mali sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ fana CEDEAO kɔni ye a ka o ɲangini gulon ka sababuya kɛ min ye o de ye ka fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan yanni janvier kalo tile 31 préparatifs bɛɛ ka bɔ ka yira k'a fɔ kalataw baaraw bɛna kɛ kɛcogo minnu na calendrier ka se ka bɔ min waati mana se o ɲɛfɔliw ka kɛ ni ne ye laɲini ye bi fanga ɲɛmaaw farafinna yɛrɛ tilebinyanfɛn fan fɛ olu bɛ k'o laɲini kɛ kunnafoni sɛbɛn k'a lakale hali bi a ye a yira k'a fɔ Assimi Goïta bataki kɔni sera CEDEAO fanga ɲɛmaaw ma k'a ɲɛf'u ɲɛna Mali faamaw u bɛ wulikajɔ la bi cogo jumɛn na laɲini minnu ɲininen bɛ diɲɛ maaw fɛ ka se ka Mali ka olu don da la o baaraw bɛ ka sabati o dɔ ye k'a fɔ min ye kalatako loi électorale o sigira sen kan a y'o perepelatigɛ di CEDEAO fanga ɲɛmaaw ma o b'a yira k'a fɔ ŋaniya ɲuman bɛ olu la bi ka se ka kalataw yɛrɛ nun don o kɔfɛ min ye assise national sigikafɔ de la refondation a y'a yira k'a fɔ o baaraw fana sigilen bɛ sen kan o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ŋaniya ɲuman de bɛ Mali faamaw la ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan nka an bɛ waati min kɔni na i ko sisan CEDEAO a ka jɛrɛ kɔni wulila kan min kan o de ye k'a ɲini Mali faamaw fɛ o diyagoya ni fin février kalo tile 27 natɔ Mali faamaw ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kalataw labɛn jamana kɔnɔdenw ka sugandili mana bɛn mɛn min ma u ka fanga di o tigilamɔgɔ ma nka yanni o cɛ janvier nata la perepelacogo bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka yira k'a fɔ baara ninnu bɛna kɛ kɛcogo minnu na a bɛna kɛ waati minnu na olu ka gafe fura ye k'o bila ka taa di CEDEAO ma n'o kɛra a dɔ la Mali bɛna kisi ka bɔ CEDEAO ka ɲangili ma nka ni o ma kɛ a dɔ la an bɛ ka siran ɲangili min ye o dɔw bɛna ta ka se ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako bura CEDEAO mɔgɔw ma Bandiagara kibaru mɛn yan o y'a mɛn fagali mun kɛra yen ma 30 kɔ ka maanifinw jeni u m'o mɛn u y'a mɛn u yɛrɛ sangafoli ta ka ɲɛsin malidenw ma ayi an ka sira t'u ka sangafo la a ka ɲi Ala ka hinɛ an ka silamɛ fura ninnu na bura Segu ba kɔfɛla kala bɛ se ka fili yan a ka gɛlɛn Yuwaru mɔgɔ bɛ se ka taa ni urne ye yan ko i bɛ taa sigi ko ka kalafili yan a ka gɛlɛn kalafili bɛ kɛ min burankɛ m'a fɔ k'a bɛ se wa burankɛ m'a fɔ k'a bɛ kalo 18 ta k'ale bɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ Bura Jawara a waati an ka kumakɛla dɔw ko kolo tɛ ne na k'a tɛ yɛlɛma faama ka kuma ni faama ko n ko den bɛ bin a tabaga de bɔ o kan ka labato dɛ ayi an kɔrɔkɛ m'a fɔ ko tile kelen tɛ fara kan tuma bɛɛ tɛ a waati la faama ye misaliya ye ayi a waati la u tun hakili la k'a fɔ ko février kalo tile 27 san 2000 ani san 22 ko kalafili bɛ kɛ u tun hakili la o y'u dɔnbaliya ye a la sa u donna sisan u dugulɛnyara la u y'a dɔn mun b'a la a tɛ se ka kɛ a tɛ se e bɛ kuma i burankɛ nɔ la ayi bura a tɛ se ka kɛ an tɛ se ka ɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ fali gɛlɛnkala buta la o an tɛ se ka nɛgɛ wallahi élection n'a kɛra Mali la bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini i t'a to i burankɛ ka kuma laban fɔ fɔlɔ wa n ko élection tɛ se ka kɛ a ko a bɛ se n ka y'i kali o kan o tɛ se o tɛ Assimi kuma ye o tɛ Choguel kuma ye anw b'an faso Mali de fɛ élection tɛ se ka kɛ e burankɛ y'i kalikan di diɲɛ maa ma n bɛ ko de f'i ɲɛna k'a kali diɲɛ ɲɛkɔrɔ k'a kali malidenw ɲɛkɔrɔ n y'a fɔ n m'a fɔ e m'a ye mɔgɔw b'a ko n y'a fɔ n m'a fɔ k'a bɛɛ ye ayi o bɛnɛ tɛ fanga na ayi fanga o bɛnɛ tɛ fanga na ni fanga tɛ se ka fɛn min kɛ a b'a fɔ ko ni a ko k'a bɛ se ka kɛ ɲɛfɛ n'a y'a lajɛ ka kɔnɔla lajɛ a tɛ se ka kɛ a b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ o b'a fisa i k'a kɛ maanifinw n'i ka kasara wallahi bura élection tɛ se ka kɛ Mali la fɛn o fɛn b'a fɔ ko élection ka kɛ Mali la a bɛɛ Mali jugu wallahi n b'a f'i ɲɛna a bɛɛ Mali jugu anw ye maliyɛn d'origine de anw ye maliyɛnw yɛrɛ de ni élection kɛra Mali la an b'a la kali ɲɔgɔn ɲɛna élection tɛ se ka kɛ wallahi élection tɛ se ka kɛ ni élection kɛra Mopti Segu fo ka taa bila fɛnw na Mali bɛ an bɛ fɛn ɲa la an sigilen tɛ ni mun ye Ala ka n'o kɛ a bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na u k'a kɛ yen kɛ a bɛ se ka kɛ Mali fan jumɛn fo n'a kɛra dɔɔni fɔ ka yanfan Burkina m'a kɛ wa o to yen fɛnw fin cogo ye kelen ye u mɛnɛmɛnɛ cogo tɛ kelen ye tu ni min ye CEDEAO ka lajɛ ye an y'a ma don Mamadou Sidibé la initiative zéro violence ɲɛmaaba k'ale ɲininka a kuma la ale fɛla ye mun ye CEDEAO ka nin hakilina in kan ale fɛla ye mun ye nin taabolo kan min sɔrɔla ale da an k'o la an t'o lamɛn CEDEAO ko kuma ye fɛn dɔ ye c'est vrai que bi alhamdulilayi mɔgɔw commencera ka a dépassionner dɔɔni parce que il y a un mois a question mana posé ko hali journaliste fɛ i mana jaabi cogo cogo a kun kɛlen bɛ dɔɔni dɔnkoma ye n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ n'i fa ma sa n'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ i ba bɛ sa n'i y'i jɔ i yɛrɛ bɛ sa yɔrɔ o ko kun tɛ ko nɔgɔ ye mais an y'a kuma fɔ ka tɛmɛ an bɛ segin a kan ye
diɲɛnatigɛ kɛlen bɛ kulu de ye. Deuxième guerre mondiale bannen diɲɛ mɔgɔw bɛɛ y'u fara ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ ko diɲɛ bɛ tabiya min na tan ni mɔgɔw ma fɛɛrɛ ka kuluw sigi. Kulu minnu b'a to fɛn dɔw bɛ u kun bɛ bɛn k'a sɔrɔ a ma wɛrɛ k'a tɛ ɲɛnabɔ. O tɔnba fɔlɔ o kɛra Société des Nations ye n'a bɛ fɔ o ma ko Nations Unies. Nations Unies sigilen kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ o ye fɛn ye o ka bon o bɛ diɲɛ bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ. U ko non Nations Unies kɔfɛ mɔgɔw k'a lajɛ ka entité wɛrɛw sigi. Continent américain sud américain olu bɛ se k'u dama kulu sigi. Anw fɛ yan Afrique u nana k'a ye k'a fɔ Union africaine fɛnɛ bɛ yen mais Union africaine fɛnɛ tilara k'a ye k'a fɔ ni baara bɛ tara k'a bɛ na Union africaine kɔnɔna la baara bɛ gɛlɛya. U ko maintenant ka kulu wɛrɛw sigi dugu minnu bɛ yen zone géographique la jamana minnu ka surun ɲɔgɔn na olu ka kɛ kulu ye u ka zone géographique kɔnɔna la pour que hali bi baara bɛ se ka nɔgɔya. O kɔnɔlaw la SADC créera CEDEAO créera fɛn wɛrɛw créera. Nin tɔn fɛn fɛn sigira a bɛɛ sigira bɛnkan de tun don. CEDEAO bɛ créer don min alhamdulilahi rabbil alamin président tun b'an fɛ yan n'o ye général Musa Traoré ala ka hinɛ a la ale b'a créer bagaw fɛ. A ye baara min k'a la yanni ala ka yɛlɛma ka kɛ CEDEAO ye alhamdulilahi a kɛra bɛɛ ɲɛna. Mais démocratie nalen kɔsan na CEDEAO texte minnu tun bɛ yen n'o tun bɛ CEDEAO régi u ye bɛnkan sɛbɛn kuraw ta k'olu fara a kan minnu bɛna démocratie ko komi o tun tɛ yen CEDEAO bɛ créer wagati min na mais démocratie ko nalen don ba la u ye texte wɛrɛw ta k'olu griffer a la minnu bɛna o compartiment gérer CEDEAO kɔnɔna la. Bon ne hakili la jamana o jamana n'i ye CEDEAO membre i sɔnna a texte ma i b'a bato aw bɛnna kan k'a fɔ ko bon mɔgɔ min mana ni bidon ta ka bɔ yan ka taa bila yan fɛ a tigi ni ɲangili min ka kan yama fama bala o ye nin ye a kuma fɔra don min e ka jamana mɔgɔw ma fɔ ko non an t'a la o ma bɔ aw sɔnna ma aw tora kɔnɔ ni ala nana n'a ka n'a ye aw de ka jamana nana o bidon ta ka bɔ o nɔ la ka t'o bila yɔrɔ wɛrɛ est ce que aw bɛnna ɲangili min kan n'o ɲangili dara aw kan est ce que aw kan k'a fɔ ka b'aw plaignir n'a fɔra kan ka kuma fɔ a si la k'a kɛ a si parce que n'i bɛ kuma fɔ n'i m'a walawala ta kuma la mɔgɔw t'a faamu CEDEAO président minnu kumara kɔsan na ka se wagati jan ma u bɛɛ y'a yira k'a fɔ Mali tɛ olu jugu ye olu ni Mali à la limite an bɛɛ ye jamana kelen de mais n'a ma ɲɛ k'aw ye kulu sigi ka sariya bila kɔnɔ sariya batoli ye o ye wajibi de mais est ce que ni y'anw fana t'a lajɛ tuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka est ce que tuma dɔ la bɔ ka fɛgɛ yɔrɔ min na a tɛ kari ye parce que i b'a ye o CEDEAO kelen kɔnɔ jamanakuntigiw bɛ sariya sɔsɔw kɛ fo tuma dɔ la jamana kɔnɔdenw ni bɛ bɔnɛ ko laɲini sababuya la mais foyi tɛ bɔ a la. Troisième mandat ko kuma je crois que a kuma bɛ sen na au sein de la CEDEAO même pour que k'a proscrit et c'est sûr que il y aura des décisions fortes dans ce sens ça c'est une évidence. Deuxièmement min ye k'a fɔ ko mɔgɔ ka fɛgɛ yɔrɔ min k'a bɛ kari yen ne ne hakili la mɔgɔ minnu bɛ historique suit histoire suit en Afrique ici n'an ye Côte d'Ivoire ta k'a lajɛ Côte d'Ivoire CEDEAO n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO fana ye entité min créé n'o ye entité économique n'a bɛ fɔ o ma ko UEMOA moi je pense que Côte d'Ivoire ye UEMOA moteur principal de mais crise min tun bɛ Côte d'Ivoire Gbagbo ka époque la élection kɛli n'a fɔra ko Alassane Gayana ni Gbagbo k'a tɛ bɔ ni mankan nana sanction min taara Côte d'Ivoire kama mandat la ni jamana bɛ CEDEAO la sanction dɔngɔ de la ka taa min kama mandat la parce que UEMOA taara jusqu'à fermer yama fama la les BCEAO ka banque k'a bɛɛ datugu mais anw an bɛ dugawu kɛ ala kana an ta so yɔrɔ ma mais min ye k'a fɔ ko CEDEAO bi yali sanction bɛ ta an kama yali sanction bɛ ta an kama an ka souhaiter sanction ka ta Mali kama en tant que malien mais an ka latigɛ kan fɛnɛ k'a fɔ ko n'an ko k'an bɛ entité kɔnɔ an jɛra a sariyaw ma an ko k'an b'a sariya bato n'an y'a sariya sɔsɔ ni sariya sɔsɔ bere min dara an kun ne hakili la o man kan tɛ ka kɛ bere an b'a fɔ k'a fɔ ko min dara an kun k'a sababuya kɛ juguya ye parce que hadamaden n'i bɛ kuma i bɛ kuma ni Alahu Taala cɛman la de o CEDEAO ta fan ye mais min ka nɔgɔn ni nin bɛɛ ye min ka nɔgɔn ni nin bɛɛ ye n'o ye bɛnkan min bɛ CEDEAO ni an ka jamana marabagaw cɛ o ye k'a fɔ an ka jamana marabagaw k'u ka bɛnkan k'a don ba la kelen filanan u ye kumakan min n'u y'a di u k'a kumakan waleya. O bɛ se ka kɛ sisan wa ka jamana to ni lahala in kɔnɔ bi n'i ko k'i bɛ kalata kɛ bi ka bɛn ni février kalo tile 27 nata ye i b'a kɛ cogo di. Bon olu fɛn ninnu filɛ i b'a dɔn mɔgɔw bɛ nin question poser sincèrement a ka gɛlɛn ne k'a fɔ ko n bɛ taga n yɛrɛ attarder hali nin question jabili kan ka sababuya kɛ dalilu minnu ye n b'u f'i ɲɛna coup d'état bɛ kɛ don min le 18 août 2020 ne hakili la a y'a sɔrɔ jamana plongé min nin crise kelen ninnu kɔnɔ n'o ye crise sécuritaire ye n'o ye crise an b'a fɔ la politique ye ka taa se a crise tɔw ma une crise multidimensionnelle o crisew ne hakili la olu de kɛra sababu ye ka mɔgɔw labɔ président min ni jamana kɔnɔden bɛɛ taara ka jɛra k'a sigi o crise sababu ye mɔgɔw wulili min kɛra o la o de kɛra sababu ye ni sɔrɔsiw nana ka président minɛ ka bɔ yen u b'a ma kɛ ten sɔrɔsiw bɛ président minɛ don min u y'a dɔn k'a fɔ ko crise bɛ yen n'o ye insécurité ye u y'a dɔn k'a fɔ ko crise bɛ yen n'o ye crise économique ye u y'a dɔn k'a fɔ ko crise bɛ yen n'o ye école ko n'a tɔ bɛɛ lajɛlen crise ye ne hakili la an ne min sigilen filɛ ɲɛkɔrɔ nin initiative zéro violence anw ye conférence de presse fila kɛ ka tugu ɲɔgɔn na président binnen kɔfɛ fɔlɔ la an y'a yira k'a fɔ bon n'a ma ɲɛ ko président démocratiquement élu a minɛra a minɛlen kɔfɛ mɔgɔ si ma bɔ jamana kɔnɔ k'a fɔ ko mun n'a minɛra mɔgɔ si ma bɔ jamana kɔnɔ k'a fɔ ko non a ka bila a nɔ la wajibi la
ngo koro yi ka fɔ ko minɛli min kɛra bien que sariya a y'a sɔsɔ mais jamana kɔnɔdenw ma u opposé a la ngo n'a ma ɲɛ ko kɛra an bɛ yɔrɔ min sisan bɛɛ ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an bɛ se ka transition kɛ transition min b'a to kɔlɔlɔ minnu y'a to an nana nin coup d'état kɔnɔ an kana se k'an yɛrɛ ye o gɛlɛya wɛrɛw kɔnɔ san 50 nataw la fo ka taa tɛmɛ o kɛra an ka conférence de presse an y'o kɛ thème fɔlɔ ye thème filanan an ye mun de fɔ an ye ɲininkali tɛngu an yɛrɛ la k'a tɛngu jamana kɔnɔdenw na yali transition nin an ka wagati jan de di an yɛrɛ ma min b'a to gɛlɛya fɛnɛ bɛ jamana kɔnɔ an bɛ solution ɲini la walasa ka bɔda di an yɛrɛ ma ou bien an ka transition nin kɛ wagati kunkurunin de kɔnɔ a ka fɔ dɔrɔn k'a kɛra kɔfɛ n ko tuguni an ka taa an yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ mais kuma min na an bɛ k'o ɲininkali tɛngu an yɛrɛ la k'a tɛngu jamana kɔnɔdenw na kuma min na ni jamana kɔnɔden fanbaw bɔra k'a fɔ ko ka transition kɛ san 3 ye dɔw ko ko san 5 an bɛ bɔ mun kalama sɔrɔsiw yɛrɛ bɔra ni charte ye n'u ko ko assise bɔra n'a charte ye assise bɔra ni charte mais o charte kɔnɔ sɔrɔsiw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya fɛnɛ bɛ jamana kɔnɔ o gɛlɛya bɛɛ jateminɛlen kɔ olu fɛ insécurité b'o la o crise fɛn fɛn b'o la olu ye nin bɛɛ jateminɛ mais olu y'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka nin bɛɛ to yen ka nin bɛɛ labɛn ka élection kɛ kalo 18 mais Jawara mɔgɔkɔrɔba ko den mana diya i ye ka tɛmɛ den b'a kan ko subagaya nkalon bɛ da i la ne hakili la anw minnu bɛ yen ni anw bɛ k'a fɔ ko ka san 3 kɛ an b'a fɔ ko ka san 5 kɛ minnu yɛrɛ ye coup d'état kɛ n'olu yɛrɛ ko ko non ko kalo 18 b'olu bɔ olu y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ mais gɛlɛya nin bɛɛ kɔfɛ olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ k'olu bɛ se ka élection kɛ kalo 18 kɔnɔ mais an bɛ mun yɛrɛ dɔn u ma da fɔli ma anw dɔrɔn ye yan président serment na moi je pense que an bɛɛ bɛ yan de façon solennelle bandaw ye serment prêté Assimi y'a prêté u bɛ y'a prêté o 18 mois kelen kan u bɔra yan u tagara yan ma faamuya b'a la CEDEAO la u taara sigi o kumakan kelen kan CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u y'a f'u ɲɛna ko transition ni Alaw taala diɲɛna ma olu ye jateminɛ min k'a la olu bɛ se k'a kɛ ka bɛn kalo 18 an tor'o kɔnɔna la kalo 9 kɔfɛ gɛlɛya nana don jamana yɛrɛ marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya nalen don ni ɲɔgɔn cɛ ni o nana ni bandaw minɛli ye bandaw minɛlen kɔfɛ ka bɔ yen moi je pense que cérémonie de prestation de serment wɛrɛ kɛra fɔlɔ min kɛra président de tun bɛ ani vice président i n'a fɔ charte y'a fɔ cogo min mais filanan min kɛra an ma faamuya b'a la vice président binna mais président tora yen o prestation de serment kelen na ko tuguni Assimi seginna kan k'a fɔ ko 18 mois délai a bɛ respecté ni Alaw taala sɔnna ma a tilal'o la ko tuguni a seginna ka taa Accra a don kama a bɛ bɛɛ kɔnɔ ko sanction bɛna tɛmɛ jamana kama mais sanction ma ta a tagalen a y'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko non gɛlɛyaw donn'u ni ɲɔgɔn cɛ a y'a to vraiment u tun tɛ se ka to ni bandaw ye bilen jamana ɲɛmɔgɔw k'u ma bɔ o tɛ problème ye mais a ko bɛ cogo di yali ma aw ye layidu min di a layidu bɛ cogo di a seginna kan o cogo kelen na k'a fɔ ko 18 mois min n'u y'a fɔ ni Alaw taala diɲɛna ma foyi t'a bali a bɛ kɛ ten ne hakili la kabini transition daminɛra fo ka na se bi ma ni mɔgɔ ye dankari transition na ne hakili la a kɛra M5 ani Sogɛl de ne bɛ min bɔra min kalama dɛ cogo di kuma min na bandaw ye Moktar Wan ta ka kɛ premier ministre ye ni mɔgɔ bɔra yan ne hakili la Sogɛl ye plainte portée an ma fama la jamana ni contrôle a kɛra bɛɛ ɲɛna près de la CEDEAO et même auprès de lui par rapport au CNT et par rapport au fait que les militaires bien évidemment étaient n'o tɛ depuis o bɔra la ne ma mɔgɔ si ye k'o bɔra ka contester contre la transition mais bandaw minɛli kɔfɛ problème kɛra jumɛn ne hakili la bandaw minɛli kɔ c'était un bon moyen a wagati kama k'a ye k'a fɔ ko kalo 9 tɛmɛna kaban n'aw ma ɲɛ k'a ye bandaw minɛ il fallait avoir le courage n'a ma ɲɛ ko courage y'aw manqué dans un premier temps k'a fɔ ko 18 mois t'a bɔ filanan kɔni na il fallait avoir le courage de dire que 9 mois tɛmɛna mais anw bɛ yɔrɔ min tiɲɛ tiɲɛna kalo tɔ 9 nin kɔnɔ an tɛna se ka nin baara nin kɛ a tun mana gɛlɛya cogo cogo ɲɛ tun bɛ sɔrɔ a la kulala mago bɛ maliyɛn kura de la maliyɛn kura ye jumɛn ye wajibi de don jamana kɔnɔdenw kan u ka wajibiya u ka ɲɛmɔgɔw kan u ka sariya bato d'accord ne baw ka n'a ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw ka na ko baw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ne baw ka n'a ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw ka na ko baw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ko a ye na hali bi kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ bɛrɛbɛrɛtɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ MPR i b'o dɔn wa MPR dɔn MPR ma sigi an ɲɛna yan mouvement patriotique pour le renouveau n'a ka di ye dɔw y'a yɛlɛma k'a kɛ ko Musa peut revenir fɔla tun bɛ fɔ ten awɔ a récépissé dira anw ɲɛna o ko Sogɛl tun ko a b'a kɛ IDPM de ye ala ka hinɛ Malamine Traoré la professeur Malamine bɛ administration territoriale la a ko n'i ko IDPM t'a di k'a yɛlɛma a ka sɔrɔ k'a yɛlɛma o de y'a kɛ maaw caman tɛ Sogɛl dɔn Sogɛl cɛ dɔn n'a ye fɛn min minɛ a t'a bila i y'a faamu nka Mali la i tɛ mɔgɔ mankutu n'u m'a fɔ ko ye dɔ d'i ma an ka jamana kɔnɔden dɔw ka hakɛ d'u ma san'u ka sa u yɛrɛ tulo k'a mɛn karisa ye nin kɛ ayisa karisa ye nin kɛ jamana ye ne m'a fɛn wɛrɛ fɔ dɛ ni jamana kɔnɔden dɔ ye nin kɛ jamana ye a ye mun de kɛ jamana ye an ka n'a ye waleya mun kɛ an k'o fɔ ayiwa a ye nɛgɛ minɛ a ɲin na ko Musa bi tɛ dɛ u bɛ k'a fɔ ko Musa mɔgɔ don Sogɛl y'a fɔ kabiri les premières heures du coup d'état
du 26 mars 91 Choguel y'a fɔ ko il se réclame de Moussa Choguel man ko i bɔ a moment a ma siran Choguel mi tugun a ko il se réclame héritier de Moussa ayiwa kunnafoni di sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ tɛmɛna ye min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ka jɛkulu min bɛ yen n'u ye MPR ye u ka congrès ta ko 6nan o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min n'u b'a wele k'a fɔ centre islamique d'Amdala ye a kɛra o yɛrɛ kɔnɔna ye kunnafoni di sɛbɛn ye a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ye kɔrɔfɔw kɔni bɔ ka bin a y'a yira k'a fɔ min ye Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ minnu na bi a y'i da don a gɛlɛyamisɛnnin caman na k'a yira k'a fɔ MPR tɔndenw bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan bi ka se ka Mali bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye nin congrès yɛrɛ ye ani CEDEAO yɛrɛ ka sigikafɔ olu nana tɛngu ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ye perepelatigɛ dɔw di k'a fɔ sigikafɔko kuma min bɛ yen bi n'u b'a wele k'a fɔ assise nationale de la refondation olu de bɛna perepelatigɛw di k'a fɔ kalataw baara bɛna kɛ cogoya minnu na mun waatiw mana se olu bɛ kɛ kɛcogo minnu na a ko malidenw bɛna fara ɲɔgɔn kan o perepelatigɛw bɛna bɔ o cogoya de la a ka kɔrɔfɔw la hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye élection kow ye tiɲɛ don élection bɛ ka se nka o n'a ta bɛɛ olu ka jɛkulu in parti de don wa parti yɛrɛ fɛnɛ sigikun o de ye ka fanga yɛrɛ ɲini a b'a dɔn kabini waati jan ni parti in bɛ yen cɛ ni muso denmisɛnnilakaw olu jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ wa ka nin congrès in yɛrɛ a bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min yɛlɛma kuraw bɛna don parti yɛrɛ taabolo la ka se ka maaw yɛrɛ dɔw yɛrɛ jɔyɔrɔ yɛrɛ falen a ye a yira k'a fɔ hali bi a ka kumaw la a ko min ye mai kalo tɛmɛnen tile 24 a da sera k'a fɔ colonel Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔnw u ye yɛlɛma don jamana taabolo la jamana tun bɛ minnu bolo u y'a ka fanga minɛ o la a kɛra sababu ye fɛn min bɛ wele k'a fɔ rectification olu sigira sen kan o de nana wolo fɛn na min ye M5 RFP u ka sugandili nana boli ale yɛrɛ kan k'a kɛ marabolo ɲɛmaa ye an bɛ waati min na i ko sisan ale tɛna se ka ɲina cogoya si la M5 kɔ wa a tɛna se ka ɲina cogoya si la a ka parti fɛnɛ kɔ sabu n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi i k'a fɔ sababu ɲuman dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ko a bɛ foli ta hali bi ka ɲɛsin ale ka nin tɔndenw ma u ka wulikajɔ kabiri bi ma se parti bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogoya min na wa a n'u ka kankelentigiya kabiri parti in sigira u bɛ min fɔ u b'o taabolo kelen de kan a bɛ fɔ fɛn min ma faransikan na ko cohérence u b'u ka baara tacogo la a ma yɛlɛma cogoya si la dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ye a yira k'a fɔ min ye a ka partidenw ye u ka fara ɲɔgɔn kan hali bi Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Mali ka se ka bɔ a kɔnɔ wa sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen n'o ye assise nationale de la refondation ye u bɛɛ ka taa a la hali n'a ma ya k'a fɔ olu ka congrès don a bɛnna assise yɛrɛ a nun donko fɔlɔ ma n'o bɛnna décembre kalo tile 11 san 2021 a ko min ye an ka sigiyɔrɔ minnu bɛ n'u b'a wele commune baaraw nun donna o yɔrɔ ninnu na wa a bɛ min fɔ ka da nin bɛɛ kan assise ko in a ye min ja a ma min ja ale de bɛna perepelatigɛ di élection bɛna kɛ date jumɛn na Mali taabolo bɛna boli kɛcogo jumɛnw na calendrier ko kuma minnu bɛ yen bi a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na assise de bɛ n'o Mali ko bɛ kɛ malidenw de ta ye a y'o fɔ a ko wa nin transition in a bɛna ko bɛɛ kɛ danbe minnu ni o tun bɛ fɛ ka minɛ Mali la Mali ka yɛrɛ sagoya min bɛ fɛ ka minɛ Mali la Mali ka yɛrɛ tigiya min bɛ fɛ ka minɛ Mali la maa wɛrɛw fɛ olu bɛna baara bɛɛ kɛ ka Mali ka kantigiya di Mali yɛrɛ ma a ko o kɔni nɔgɔ t'o la fiyewu min ye jamana ɲɛmaaw ye u hakili b'a la ka élection kɛ olu tɛna daga fanga na i n'a fɔ maa dɔw hakili b'a la cogoya min na bakuruba min sɔrɔla Choguel ka kɔrɔfɔ ninnu na o de ye ninnu ye a kumana assise kan n'a ka parti ka congrès congrès wulilen an y'an ma don fɔlɔ a yɛrɛ ka tɔnden dɔw la sigida fɔlɔ an ye olu ɲininka MPR yɛrɛ an tun y'a mɛn ko a sara nka bi olu de ka ɲɛmaa bɛ premier ministre la o de tɛ ka kɛ sababu ye k'a lawuli wa ale ye sariya min di an t'o lamɛn. Dawuda Dolo, militant en commune 1 du district de Bamako. an b'a ka congrès kɛnɛ kan bi ni mɔgɔ min ye ɲininka aw ka congrès laban min kɛra ka kɔn bi o kɛra waati. O congrès kelen kɛra o bi y'o san 5 ye jour pour jour o kɛra le 11 décembre 2016 an b'o de kɛnɛ kan bi quoi. aw ka congrès san 5 de ɲɔgɔn cɛ la. san 5 de b'an ka congrès ni ɲɔgɔn cɛ o congrès kɛlen na an bɛ bureau des jeunes bureau des femmes et bureau BC falen k'u bɔgɔ la kurakuraya ka se président ma fo ka taa se bureau membre bɛɛ ma. aw ka président ye kuma minnu
mun fɔ a caman fɔra nanzarakan na bamanankan na e yɛrɛ ye mun faamuya a la ni bɛ se k'o ɲɛfɔ an lamɛnbaaw. Bon président ye kuma minnu fɔ a la bakuruba min ye min ye n'an bɛ se ka min fɔ ka Mali danbe lasegin a yɛrɛ ma o b'a jira k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ kan ka don da kelen fɛ maliyɛn bɛɛ kan ka bɔ da kelen fɛ min b'a to an kana kɛ kelen ko min man da la an ka se ka bɛɛ ɲɔnkiri k'a dadila ka Mali bila sanfɛ ne y'o de faamuya kɔnɔna na. maliyɛn bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ est ce que ale bɛ ka kuma minnu fɔ o bɛ taa o sira kan. Si o bɛ taa o kuma fɔ parce que a ye kuma caman fɔ tɛna da don a la parce que a ye min kɛ kuma na a bɛ heure kelen n'a ka ca ni heure kelen yɛrɛ ye o kumaw labakuya la n y'o de fɔ ka Mali danbe lasegin a ma parce que a ko n'i y'a jateminɛ don tɛmɛnenw la Afrique subsaharienne c'est à dire Afrique jamana caman faralen na minnu farikolo finman ka ca o la ko anw ka armée o tun bɛ armée bɛɛ sanfɛ mais bi bi in na filiw kɔnɔna na an ka mɔgɔw tɛmɛnenw na u filila jatew caman na min b'a to o de y'a to n'an ka armée bilala sanfɛ olu kɛlen don k'u tɛgɛ di u yɛrɛ ma u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma que an ka se k'o armée in layɛlɛn sanfɛ cogo min na min b'a to degun min bɛ Mali kan bi o degun nin ka se ka bɔ an kan teliya la min b'a to an ka se ka élection organiser. mɔgɔ dɔw bɛ ka yira k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ min na bi kumakan minnu b'a da ka se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan tuma bɛɛ kumaw bɛ fɔ minnu bɛ nɔ to mɔgɔw la k'a ka démissionner e yɛrɛ fɛ bi a kan ka démissionner. non ne ma da o kuma ninnu na parce que mɔgɔw ma ko kelen de faamu n'i yɛrɛ ye Choguel ka parcours lajɛ Choguel ka taabolo ninnu lajɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko c'est un rassembleur tɛmɛnen dɔrɔn na i k'a lajɛ M5 yɛrɛ kɔnɔna na a nana ka na M5 fara ɲɔgɔn kan ka kɛ M5 président ye ka tila ka to la ka tila ka kɛ premier ministre ye ne hakili la o hakilina ninnu kɔnɔna na faamuyali kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko c'est un rassembleur qui est venu parce que a coup de ko Mali danbe a lasegin a yɛrɛ ma o baara in tɛ baara nɔgɔ ye dɛ mais ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan mɔgɔw y'a ka ko faamu ka ko bila kelen la ne hakili la an bɛ se k'o sɔrɔ yanni waati. M5 ɲɛmaaya ni premier ministre la olu ye kelen wa sabu n'i y'a jate. non n ye fɛn dɔ de fɔ fɛnw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de i b'a ta dɔ de la ka bila dɔ kɔnɔ a taara parce que M5 kɔnɔna na ka kɛ premier ministre ye parce que M5 de kɛra sababu ye k'a fɔ ko an bɛ waati min kɔnɔna na minnu bɛ ka an ka jamana lajeri minnu an ka jamana bila sen kan u bɛ fili dɔ de kɔnɔna na o kɔnɔna de y'a to n'a ye fanga M5 kɔnɔna na ka kɛ premier ministre donc premier ministre yɛrɛ kɔnɔna na n'o kɛlen min kɛ nanu min kɛ ka na fɔ ko ka jamana danbe n'a a hɔrɔnya segin a ma quoi. mɔgɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko MPR ko kuma yɛrɛ tun banna pewu aw yɛrɛ tun tɔgɔ tɛ fɔ komi tuma dɔ la. non ne ma da o la ne ma da o la. profiter hali MPR mɔgɔ dɔw aw kun tununa ɲɔgɔn na. non ne ma da o la MPR ma deli ka tunu n'i y'a jate élection tɛmɛnenw la élection locale minnu tɛmɛna kɔsa in na le M5 a plus de 300 conseillers à travers le monde. Dans la législature tɛmɛnen on avait des députés dans l'Assemblée nationale o tɛ parti de n'i ye M5 yɛrɛ création lajɛ ka 10 ans kɛ opposition na ka segin ka na tuguni ka tila ka na élu sɔrɔ o tɛ ko dennin ye dɛ mɔgɔw bɛ ka min fɔ ne ma je pense que il faut que u k'u référer document na ko u référer document na document min b'a to u bɛ se ka MPR ka pardon ka se ka MPR ka élection tɛmɛnenw na. aw ka président ka bɔ bi k'a bɛ kuma démocratique ka waatiw olu lagosi k'a fɔ ko association de cayara ani parti politique ale dun ye fanga mara kɔnɔna na a kɛra ministre ye an ma deli k'a ka démission ko kuma mɛn o waati ninnu si la bi maa bɛ se k'olu faamu cogo di. bon ne bolo ale bi faamuyali de ma sɔrɔ o ko ninnu na o parce que kɛlɛ tɛ mouvement démocratique ko ye kɛlɛ tɛ fɛn wɛrɛ ko ye kɛlɛ bɛ Mali ko de nɔfɛ Mali bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na Mali bɛ se ka sigi comme an b'a fɔ tubabukan na sisan concert des nations min b'a to an ka kuma bɛ se ka lamɛn farafinna jɔnjɔnwalew kan an ka kuma bɛ se ka lamɛn diɲɛ taabolo fɛ kumaw na je pense que kɛlɛ tɛ mouvement démocratique ko ye kɛlɛ tɛ fɛn wɛrɛ an bɛ Mali ko de la a ka kuma a ka faamuya o sens de fɛ a m'a fɔ fɛn wɛrɛ la o a y'a fɔ pour que an ka se ka don da kelen fɛ an ka se ka bɔ da kelen fɛ ne ma je pense que mɔgɔ kana na u yɛrɛ filafina k'a fɔ ko président y'a ɲini a waati dɔ la k'a fɔ ko ale bɛ Musa ka idéw défend k'a bɛ Musa ka fɛn ninnu kan o t'a jira k'a fɔ ko n'a nana ka na fɔ k'a bɛna mouvement démocratique saboter o maa ɲɛnama dɔw bɛ mouvement démocratique la mun qui soutiennent ses idées président de notre parti je pense que a ma lawuli olu fɛn kama quoi a y'a lawuli de min b'a to an ka se ka ɲɔgɔn faamuya an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min na o ye ne ka hakilina ye. nin tun ye MPR tɔnden dɔ ye o kɔfɛ ne yɛrɛ ye maa dɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga la ka ɲininkali dɔw sɛmɛ a la min sɔrɔla fana da an k'o lamɛn. a bɛ taa discours lajɛ ne ta a bɛ se ka dɔ bɔ a la ka a ka mɔgɔw a ka lamɛnlaw k'a lamɛn ne ye min fɔ MPR nana cogo min na a wolola cogo min na MPR lamɔna cogo min na pourquoi MPR mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ko Musa Tarawele ka parti de don o bɛɛ fɛsɛfɛsɛra
relation même bi ani ba fo mi ma ko mouvement démocratique muna ambe président Moussa soutenu ato nyanama yala muna bi anko pour que Malika bo nogola Malion be kanga franyonka ikera Filidabo Sissoko Mugo Mamadou Konate Modibo Keita Moussa Traoré Alpha Omar Konare Amadou Toumani Touré Jonkunda Traoré Amadou Ayasanugo Bandao Ibeka be kanga franyonka ka jamana bo geleyala parce que nantora farfarila anjugu benanga jamana latunu ni jamana tununa kura mogo werete jamana be ya ketan jamana bo minumbe ikera Amerique France Chine Russie wati do sera uka histoire la uye kele be blaka u tege nyon ko ka jamana bo geleyala nu bora geleyala tuma mina be bisa kata yoro min kadi ubuto yo de kuma fo katla ka M5 fana ka M5 nyemogo be minu ye M5 sigi isa ka ujimwo i Cheikh Marsi Soko i Limam Diko Konimba Sidibe i Maître Bakilo i Muntaga Talo i Madame Sio i Modibo Sidibe i Umar Mariko be minu ye M5 yu befo musoni cho katla ka M5 genou fo waliman parce que les jeunes de ka kele do ulu de yake ulu de sara ulu de benne ko fobi dongolo ni kele wula jeune be to ne krefe donc yu foku waliman do ni ay ne be place ina mo man voter kamblala jeune de en to di M5 la katla kan to di sodasma bi ne be baramina ya fo imper mo ne te imper do de ka bara mbe mali bara de la donc ka famu ne lahidu minta ni président transition mo go bora ka kele min ko kom minu nofe yurguru ka dabla mo fagali ka dabla l'armée ka bla condition ka se jamana sécurité élection ka ke kasor yurgurgu makala ka réforme ke jamana ka kuraya o de Allah de anti fevre nyini na yo ke ka ba ambe mogo nyana wando nyini malion be votaye no sigira fangala be jamana jo donc maldo nga franyo nga dogo kika kuma ube ka keso be ka maldo no oye mogo mimbe yado hali ala miyo mogo créer dobe mimba fo ko alate donc mogo dobe ama ben uma fo bi ko ne kra premier ministre donc ube ko nyini dongo do be ko nyini kumaula no de mogo shima menda uli de ba interpréter e ba do ko ni ne ba fika minfo neten dogo kaf donc nous tarane ka kuma interpréter ka ke fin vrai o yu kungoye parce que dobe ame buma fobi M5 kono kali achama mbala M5 kono dobala mimbe M5 mais dobe ka fo telewla ko ye neta kale kunta kalama kasora ale fana ku candidat ayaka CV pula mo de mataw ne gara premier ne ko kumbeta afe ka bonya daka ako non kale rebena ne fe bureau la 17h 15h commencera ka ndoga réseau ka ne fana rendez-vous annulé donc o mo ko sugube nete mo ko to fo mo ko kacha jamana ka jo c'est onga awya nyininga ako kuna fundi lauma kuma konna na ko oko pousser de ko afnde feka kuma nonta anyo meka koko nere minga no fe abaler kelembo me mununu nako bra ambe fitini fraka anga famaw nite fangala kuna fundi law ko duyi nu donala onde iba fo kanye shena bodi to bi kaduma ne ma se ko defam ari asimi yereke tabakoro kata kledi uma so kuna ken yere ye kuna fondi law sika asimu nyininga fo esorni ortem ne ma se ko defam e ma shogol ka klekeme yo ne ma se ko defam klekeme fana uye dama ni de wele anga no lu to fo nonte akana fo ka ko dumi nyongo ya bana uye dama ni de wele kata aka klekeme la u ba on utiliser de ne ma se kan defam ne rekele mo ko tene ni shogol che ma wele mete fe chugam na mbeta feti kusobe ame sigi ka dutemi ame sigi ka boisson mi do yere kuna fondila do andogoni do yere koko anale fa koy dumu esiye mun kale ta dam aba wele aka soko na do kaka na ko ka telefona du nu kera fama e utika appel ta tu uta appel ta ni ko imma ko be kuna fondila ite do ngani ko fa jamanaw ulu kuna fondila wele nana ube presi ko imbeta ni chuka inela antaro sa amena aklan chuka amena note abere beta we tiendo abe de beta na fo fenye poste de responsabilité soro ko ebra ebe do abara sunitle na responsabilisera ay ni nana dala ko c'est bra jawara journaliste korole outuma au tege bla flengel ngono lave garde ba fi wala garde che ba fi ka ko no ko il est occupé oh là là pour ganga shogali suro ka interviewer journaliste chama décourager la katare amason yai ne ko beke amason kata metla ka mununu tu kana kumbe amason na ye fo aka mobili dala njole ma dala akoko ya ko ka channel ijonga kuma jawara fe la ila ubet apeteni ami miri place de l'indépendance là juma dona place de l'indépendance mais wala ali tele la bena wati temeni ona awo mi me sambe ko nanta don ala ka yere kanye amina rabbi jama be se wara namana atenya bo
Ni ye soir de Bamako lagɛ bi ale fana ye perepelatigiw di min ye Bokari Tereta ale jaba kan Cɛbilen Dramé fo ka taa se professeur Cɛmɔgɔ Sangare ma olu fana jaba kan o tɛ RPM parena adema kosɛbɛ ko synergie des forces patriotiques k'u ko recommandation fɛn o fɛn bɛ bɔ sigi ka fɔ in na kosɛbɛ k'u t'a si fɛ k'u tɛ sɔn a si ma olu kɔni jɔlen don jɔyɔrɔ min na u y'a jira k'a fɔ sigikafɔ in olu tɛna taa la o ye kelen ye wa hakilina minnu mana taa ko la k'olu b'u yɛrɛ la kodɔn u t'a la kodɔn nin kelen don gɛlɛya ye bi bura n'i ye kunnafoni sɛbɛn lajɛ ale y'a jira k'a fɔ sigikafɔ in a baaraw nun donna ka bɛn ni nin kalo in tile 11 a bɛna taa sa fo ka taa jɔ kalo in tile 30 la a yirala k'a fɔ a daminɛna yɔrɔ minnu na a bɛ fɔ ko commune 749 kosɛbɛ o de bɛ yen a tun baara kan ka kɛ yɔrɔ minnu na nka n'i ye jateminɛ kɛ commune 538 baara kɛra yen nɔ u b'a jira k'a fɔ commune 211 baara ma se ka kɛ gɛlɛya dɔw nana min ye k'a fɔ nin baara in yɛrɛ senfɛ a yirala k'a fɔ jɛkulu dɔw bɛ yen u bɛ fɛn wele faransikan na ko société civile olu dɔw kɛlen don ka muruti farida k'olu tɛna taa la i n'a fɔ Semas de Mamoud Diko olu ko k'u tɛna ye a la cogoya si la o kɔfɛ jɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ mouvement signataire de l'accord d'Alger olu fana y'u jɔ k'u tɛ taa la o kɛlen don gɛlɛya bi n'i ye politikimaaw fana lajɛ komi politikima dɔw ja bɛ a sɛbɛnfura kan i n'a fɔ Bokari Tereta Cɛbilen Dramé professeur Cɛmɔgɔ Sangare ka taa fila jɛkulu wɛrɛw kan u bɛ fɛn wele faransikan na ko cadre d'échange pour une transition réussie olu fana ko k'u tɛna taa la o tɛ Ismaël Sakɔ ninnu ye Amadou Goïta Pulo Cɛman Iber Kulubali PPR ani yɛrɛ dɔgɔnin parena la i dɔgɔnin fana ko k'a tɛ taa bura maliyɛn ye joli miliyɔn 20 kabiri Tereta bɛ adema la fo ka n'a bila RPM na a tɛ se ka mɔgɔ labɔ mɔgɔ t'a kɔ i jɔ a fɔ ayi ne tɛ fɔ dɛ i bɛ n bila kuma na wa n ko RPM président don n bɛ k'o de fɔ Bamakɔ yan n bɛna fɛn min f'i ɲɛna an ka parti politiques la n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna ka misali dɔ ta Sénégal n'i bɛ na parti bureau national la o b'a sɔrɔ base de b'i bolo base i ka région na ou bien i ka département i ka cercle la mɔgɔw de b'i kɔ i ye n faamu mɔgɔ tɛ Tereta kɔ tu Yuwaru n bɛ nalen a fɔ commune 5 la a tun b'a fasa fili ani Musa Tembine ɲɔgɔn kan ka fɛn kɛ k'a bɛ députation ɲini mɔgɔ min bɛ ka président ɲini ne ko mɔgɔ t'o kɔ n bɛ de f'i ɲɛna ko mɔgɔ t'a kɔ kelen Cɛbilen filɛ nin ye mɔgɔ t'a kɔ parrainage san joli ye e delila k'a mɛn ko parrainage conseil kɛra maire ye district kɔnɔna la kabiri jɛmu fanga ta kabiri parrainage u tun b'a fɔ ma u murutira ka bɔ CENID la groupe de 10 en 95 ne de bɛ k'a f'i ye fan filɛ nin ye yɔrɔ min kabiri bɔra CENID la en 95 fo sisan a fɔ ɲɛna commune 1 fo commune 6 ni parrainage ye maire ba sɔrɔ commune ninnu na a fɔ ɲɛna conseil caman b'u bolo dɛ temi i ye faamuya Cɛmɔgɔ Sangare filɛ nin ye adama mɔgɔw banna la de u t'a fɛ u y'a gɛn ka bɔ président la ka marimancia ta nin kunkolo kɔrɔ dama ninnu 91 image de filɛ nin ye dɛ san 31 ninnu de bɛ fanga la an ka kununko dɔnkɛwari kɔnɔna na n y'a fɔ u bɛ ka i da gɛn lemuruba la u t'a bila ko élection tɛ kɛ k'olu tɛ recommandation ninnu k'u t'a lakodɔn u kana lakodɔn on est 20 millions jama fanba bɛ yɔrɔ min cɛ ka kuma anw bɛ taa yen de u k'a to jamana ka lafiya kabiri 91 n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna i yɛrɛ fɛnɛ b'a la dɛ n bɛna fɛn dɔ n bɛna fɛn dɔ ne kunnafoni dila n bɛna fɛn dɔ f'i ye ayi i ye jɔyɔrɔw kɛ dɛ i y'a kɛ 91 ni bi cɛ i tun bɛ mairie kɔnɔ dɛ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don dɛ e bɛ se ka mun fɔ ninnu ma ne taara mairie kɔnɔ 2004 e ma lemuruba min wa ne ma lemuruba min y'a min ne taara n ka kunnafoni di baara dilan comme sigida naaninan na o to yen aw bɛɛ ye kulu kelen mɔ ye e bɛ se k'olu kɛlɛ cogo di foyi n bɛna fɛn min f'i ɲɛna a fɔ kelen Tereta ninnu tun bɛ adema la i ɲɛ b'a la u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɔra yen u ye RPM créé en juin 2001 i ye n faamu Cɛbilen ninnu murutira ka bɔ Muntaka bolo en 95 Cɛmɔgɔ murutira ka bɔ adema la ka taa miiriya la ka tila ka segin ka bɔ ka Malamini janfa tuguni ka tila ka na adema la ninnu de b'a fɔ ko élection ka kɛ élection bɛ kɛ min Assimi m'a fɔ k'a bɛ kɛ wa élection bɛ kɛ min ayisa ni kunkolokɔrɔ ninnu filɛ nin ye mɔgɔ tɛ ninnu kɔ tuguni au niveau du 9 la i t'u fɛ wa du nouveau mɔgɔ t'u kɔ u ka kunnafoni di la ni salle fara maison des aînés ne ko e b'i burankɛ ka kɛlɛ de la wa ne bɛ Mali ka kɛlɛ e bɛ Maliko kɛlɛ de la ne bɛ Maliko dilan e burankɛ ko bɛɛ ɲɛna ko k'a bɛ kɛ o to yen u na kuranin de tun don k'i kali bɛɛ ɲɛna k'u nalen kurakɔrɔnin de tun don fanga la u y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn mun b'u bolo k'a ka kalan a tɛ se ka kɛ février cogoya si la élection tɛ se ka kɛ ni élection kɛra Mali bɛ fɛn ɲɛ ɲɛ la an sigilen tɛ ni mun ye Ala k'an kisi ni élection kɛra février an bɛ fɛn ɲɛ yan o bɛ juguya ni 91 Jalo Aba Jawara Jawara
an bolen ko assise la hakila kunnafoni di sɛbɛnw bɛ e bolo sɔgɔmada in na jɔn ay jɔn bɛ da k'a bɛ segin yɔrɔ in na tugun o kiri ma ɲa de ya kiri a ta ko fɔlɔ in ma ɲa de minisiri ka kɔrɔfɔ u b'a yira k'a fɔ minisiri dimina dɛ u b'a yira k'a fɔ k'ale ye kiri taabolo cogoya min na a ko ka sɛgɛsɛgɛli k'a la ka da kan fɛn in tun b'ale de bolo k'a to procureur la pôle économique la a dɔn fɛn don a b'a dɔn ayiwa kunnafoni di sɛbɛn ko di soir de Bamako ale ye a yira k'a fɔ min ye affaire Bakari Togo la a kumaw bɛ ka caya an bɛ waati min na i ko sisan n'i ye jateminɛ kɛ Yusufu Konate ale ka fasiri la a ko u bɛ fɛn min wele faransikan na session spéciale de la cour d'assises consacrée aux affaires économiques et financières nin daminɛla an fɛ yan nɔ a bɛ waatinin bɔ nka baaraw bɛɛ lajɛlen kun nana cɛ nin kalo in tile 10 san 2021 procureur ka kuma la ko nin kiri de janyana dɔɔni ka tɛmɛ caman kan kosɛbɛ tile 7 Arizo Maïga kiri yɛrɛ kun bɛ cɛ don min na ale tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se cour d'appel yɛrɛ président n'o ye Aljuma Diko ye ale fana tun bɛ n b'a dɔn kosɛbɛ i b'a dɔn a y'a ka kalan kɛ Dakar université de la n b'a dɔn n bɛ Alju an b'a fɔ ma ko Alju Diko o kɔfɛ avocat olu ka ɲɛmaa n'o ye baro ɲɛmaa ye maître Mahamadu Kone ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ fo ka fara kiritigɛlaw ani kiri baarakɛlaw olu ka ɲɛmaaw caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ k'a daminɛ novembre kalo tɛmɛnen o tile 15 ka taa bila décembre kalo tile 10 a baara ninnu bɛɛ kɛla k'a nun cɛ k'a fori kunnafoni sɛbɛn k'a lakali la ale ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ maa 50 bɔɲɔgɔnko olu de tun jalakilen don kiri yɛrɛ fɛ siga tun kelen n'u la nka n'a ta bɛɛ a tun yala k'a fɔ ko u tun ye yuruku ŋanamu ani yuruyaw u bɛ fɛn min wele faransikan na blanchiment d'argent nafolo yɛrɛ k'a ŋanamu k'a yuruku cogo dɔ la ka tila k'a bilasira cɛlen fana kosɛbɛ a yirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ dossier 18 bɔɲɔgɔnko olu nana bɔ ka bin min ye maa dɔw ye olu nana condamné o condamnation n'i ye jateminɛ kɛ maa 2 bɔɲɔgɔnko kiri nana bɔ ka bin k'a fɔ olu bɛ taa san 5 kaso a datugulen na maa 15 a yirala k'a fɔ ko olu condamné na u bɛ fɔ min wele k'a fɔ condamnation par contumace i bɛ condamné ka sɔrɔ i tɛ yan i yɛrɛ tɛ yen kiriw baaraw kɛra ka sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ tɛ yen a yirala k'a fɔ fana maa 5 kaso juru donna olu la sursis o kɔfɛ min ye maa 2 bɔɲɔgɔnko olu ka kiriw u y'a renvoyer nka nin bɛɛ lajɛlen na sa a yirala k'a fɔ u bɛ fɛn min wele faransikan na ko amende olu nana sɔrɔ nin kiri kɔnɔ 600,000 ani 30,000 ani 9,000 wa yirala k'a fɔ o bɛɛ kɔfɛ fɛn min wele faransikan na ko remboursement ordonné ka se ka faso yɛrɛ ka nafolo wala nafolo minnu dalakila k'u segin u nɔ la miliyari 1 ani 500,000 bɔɲɔgɔnko o bɛɛ dira olu seginna u nɔ la tabarikala a yirala k'a fɔ fana fɛn min bɛ wele faransikan na ko dommage d'intérêt o musaka o taara i jɔ fo 200,000 ani 60,000 bɔɲɔgɔnko ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko procureur général près de la cour d'appel de Bamako ale ye kɔrɔfɔw ta a ye a yira k'a fɔ maa dɔw kɔni olu nana jɛya ka bɔ kiri yɛrɛ kɔnɔ fɛn bɛ wele faransikan na ko acquittement i n'a fɔ ko Bakari Togo la APCAM ɲɛmaakɔrɔ a n'a jɛɲɔgɔn maa 11 bɔɲɔgɔnko a kana bilala nka nka b'a la dɛ nka b'a la o n'a ta bɛɛ sariya nɔgɛnba min bɛ yen Bakari Togo la ka kiri kɔnɔna na n'o ye procureur général ye a ka nɔrabila ye a ko a ma sɔn Arizo ka nɔnɔbila n'o y'a ka substitut ye kosɛbɛ ale ye a yira k'a fɔ Arizo ka substitut ye jɔn ye sisan substitut ka ca Arizo bolo Banjugu Jawara bɛ yen Mahamadu Banjugu Jawara a bɛ yen ale bɛ yen Bokar Sidik Samake ale bɛ yen fɔlɔ Burema Konate ale fana tun bɛ substitut ye nka an bɛ waati min na i ko sisan sigida 2nan ale kɛra o procureur de la république ye substitut ka ca Bakari Togo la ka kiri kɔnɔ sariya nɔgɛba min bɛ yen ale ko k'a ma sɔn ko dalilu minnu fɔra Bakari Togo la ka kow la ale fɛ nin tɛ dalilu ye ale y'a ka damakasi don ka taa ɲɛsin cour suprême ma ka da k'a fɔ Bakari Togo la ka bilali ko a yirala k'a fɔ k'a jɛlen don ko pɛrɛkali ale ko ayi a ma sɔn o de hukumu kɔnɔ min ye minisiri ye ale ye sɛbɛnfura dɔw forobaya ka yira k'a fɔ Bakari Togo la ka kiri kɛra kɛcogo min na
ale bɛ fɛ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ cour d'appel procureur a ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ maa minnu ye kiiri in kɛ kiiri in kɛra kɛcogo minnu na ɲɛfɔli ka kɛ Bura Jawara nin tɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la nin ko kɔni an da ma dɔgɔnin na an da ka dɔgɔnin na awɔ u yɛrɛ dama tɛ yan nin ko kɔni hali n'an ye nin commenter an tɛ taa kaso la ayi tiɲɛ tɛ outrage à magistrat ko min b'a la ayi an tɛ outrage kɛ u yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na ten kiiri ma ɲa dɔ kɔ ka segin kiiri kan nin ye ko gɛlɛnba ye jamana kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la lagosi don jamana kɔnɔ tiɲɛ don magistrat tiɲɛ don a bɛ fɔ k'a ka indépendance b'a bolo o ye tiɲɛ ye n'i y'u ka statut lajɛ pepelatigɛw bɛ yen n'i ye u ka inspection lajɛ inspection sigikun de ye k'a fɔ kiiri minnu n'a ma kɛ ka ɲa kiiri minnu kɛcogo n'a ni sariya ma taa ɲɔgɔn fɛ ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se ka o kiiriw faamuya ni a sera ka fɔ a ma kɛ a kɛcogo la ɲangiliberew bɛ yen olu bɛ taa fɔ ɲangilibere 7 bɔɲɔgɔnko la min bɛ se ka taa ka ɲɛsin kiiri tigɛbaa ma n'a ka baara ma kɛ ka ɲa nka minisiri komi yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na dossier in tun b'ale de bolo pôle économique la ale de b'a dɔn a b'a dɔn dɛ a b'a dɔn a tun b'ale de bolo a fana nana ni wuli de sa ko fo ka sɛgɛsɛgɛli de si ka se ka nin ko in tiɲɛ a n'a ngalon ka bange gɛlɛyara dɛ nka sariya tigilama olu de bɛ sariya dɔn olu de b'a dɔn anw ye kumakɛlaw ye min ye Mohamed Dramane Traoré ale yɛrɛ bɛ baara kɛ ministère de la justice la chargé de mission don an ye an ma don a la ka se k'ale ɲininka k'a ɲininka Bakari Togola ko in na nin ko in bɛ cogo di ale yɛrɛ ye mun faamuya la yala nin hakɛ bɛ minisiri bolo wa ka se ka nin baara sugu ɲini procureur général fɛ wa yala nin tɛna se ka dan sigi justice ka indépendance la wa min sɔrɔla da an k'a lamɛn a tun ka d'an ye n'a sɔrɔla i bɛ se ka ɲɛfɔli dɔ kɛ bi an lamɛnbaaw ye min ye k'a fɔ o yɛrɛ ka minisiri Mamadu Kasoke min sigilen bɛ kiirikow kunna a ye bataki dɔw forobaya bɔlɔlɔ sanfɛ Bakari Togola ka kiirikow kunkanko kan n'a sɔrɔla k'a fɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye nin ko in laɲini jumɛn b'a la yala nin tɛ kini ye wa ɲɛsin kiiri baarakɛlaw ni minisiri yɛrɛ ma wa Jawara alhamdulillah rabbil alamin i ka ɲininkali diyara n ye an bɛ Ala fo halisa ka Ala barikada ka ɲini malidenw fɛ ka fɔ u k'u jigi sigi halisa u bɛ se k'u jigi sɛmɛ u ka kiiri la kiiri baara fɛn gɛlɛn don nka fɛn nɔgɔn don ka d'a kan kiiri ye fɛn ye ɲɛnɛmaya fɛn bɛɛ lajɛlen kun bɛ cɛ ni fɛn min ye n'an tɛ yan don min i dara Ala ko la o i ma da Ala ko la o i bɛ diinɛ o diinɛ la i b'a dɔn kɔni ko don dɔ la k'i bɛ siri ka bɔ nin diɲɛ in kɔnɔ i bɛ taa yɔrɔ dɔ la min bɛ taa kɛ o kɔfɛ dɔw dalen b'o la dɔw dalen t'o la nka anw bɛ mɔgɔw fɛ minnu dalen b'o la k'a fɔ o laban ye kiiri de kiiri i ye ɲuman kɛ i bɛ taa kini fɛ o sara ye alijana ye i ye juguman kɛ min bɛnnen tɛ Ala ma i bɛ taa numan fɛ o sara ye jahanama ye donc o kɔrɔ ye ko bɛɛ kun bɛ cɛ kiiri de la kɔrɔ ye kiiri ye fɛn ba de ye mɔgɔ man k'i tulonkɛ fɛn min na nka bi jateminɛ min bɛ jamana in kɔnɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mɔgɔw y'u tulonkɛ kiiri la kojugu mɔgɔw t'u miiri kiiri kɔlɔlɔ la a kɛ ko juguya mɔgɔw t'u miiri kiiri nafa la a kɛ ko ɲuman kiiri kɛ ko ɲuman a tɔnɔ bɛ se jamana ma a bɛ se diɲɛ bɛɛ ma kiiri kɛ ko jugu a kɔlɔlɔ bɛ se jamana ma a bɛ se diɲɛ bɛɛ ma donc minisiri ye waleya min kɛ an b'a fo ka da a ka kodɔn a n'a ka cɛsiri a n'a ka tilennenya kiiri ɲuman sanuma o ɲinini na ka di malidenw ma kabira ma kɛ minisiri ye malidenw y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don a mako bɛ kiiri ɲuman na kana kɛ minisiri ye a b'o waleya kelen na a b'o baara kelen na i y'a fɔ cogo min tarata tɛmɛlen a ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn fila ka sɛbɛn fɔlɔ ɲɛsin procureur général ma cour d'appel la Bamakɔ k'a fɔ a ka sɛgɛsɛgɛli boloda kiiri min jaabi bɔra nafolo yuruku wale Bakari Togola n'a jɛɲɔgɔn ma 11 o kiiri jaabi k'a fɔ bisigiyaw bɛ yen faamuyaliw bɛ yen minnu b'a to an bɛ se k'a fɔ jaabi min dira o tɛ kiiri jaabi ye donc procureur général ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o la kiiri jaabi min dira sira min y'a to ni jaabi in dira wa ni Ala sɔnna an dalen b'a la k'a fɔ o sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ o jaabi bɛ bɔ malidenw bɛ n'o jaabi mɛn o bɛna kɛ kalanbulon kura ye malidenw bolo kiiri sira kan ka d'a la k'a fɔ ko dɔ bɛ se ka kɛ Mali kiiri kɔnɔ halisa a filanan a y'o ɲɛsin inspecteur en chef de service judiciaire ma n'o de ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigilen bɛ a n'a cakɛɲɔgɔnw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kiiri waleya bɛɛ kan kiiritigɛlaw ka taabolo bɛɛ kan wagati bɛɛ Mali fan bɛɛ cogo bɛɛ la ni sigana ko yera kiiritigɛla min nɔ la k'o fɛsɛfɛsɛ k'o jaabi di donc minisiri ka nin waleya in a bɛ don sariya baara hukumu de kɔnɔ ka d'a kan n'i ye magistraw yɛrɛ ka gafe min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko statut n'i y'o ta k'o lajɛ o sariya kisɛ 64 nan o
o be kuma magistrat mana tieni wale ke ɲangili be se ka ta k'u sɛgɛrɛ cogo min ɲangili sugu minnu be se ka ta k'u sɛgɛrɛ o bena don an ka kumakun kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ maa si tɛ sariya sanfɛ n'i y'o lajɛ o be kuma fɛn min k'a fɔ ma les sanctions disciplinaires applicables aux magistrats o sanctions disciplinaires applicables aux magistrats o ye fo sanction n'o ye sigiyɔrɔma 7 ye a fɔlɔ o ye avertissement ye ka i ladi k'a yirila i ye ko kɛ sariya baara kɔnɔ kiritigɛ baara kɔnɔ min tɛ bɛn ka kangari da ye a filanan a bɛ fɔ ma la réprimande avec inscription au dossier ka ɲangili sɛbɛn i tɔgɔ la k'a bila gafe kɔnɔ ɲangili min n'a bɛ yira k'a fɔ i ye ko kɛ min bɛnnen tɛ sariya la a sabanan o ye carton jaune ye a sabanan le déplacement d'office ka i bɔ i nɔ la o yɔrɔnin kelen bɛɛ cɛ ni wale yɛrɛ i nɔ la dɔrɔn ka i bɔ i nɔ la a naaninan le retrait temporaire de certaines fonctions ka i to i ka baara la nka fɛn dɔw bɛ yen olu y'i ka kɛta ye k'olu minɛ i la ka da i ka kɛwale jugu kan sariya ye mun ye i nɔ la a duurunan l'abaissement d'échelon o ye misaliyala i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ dɛfu la n'a tigi ye waleya kɛ waleya min y'a to i y'a ta ka bɔ dɛfu la ka segin n'a ye 6e année la donc a bɛ komi i n'a fɔ a seginna san 3 kɔ classe la très bien donc a bɛna daminɛ tuguni o la i filanw bɛ taa k'i to i kɔrɔw bɛ taa k'i to i dɔgɔninw bɛ taa k'i to i bɛ segin ka na kɔfɛ a 6nan la rétrogradation o ye sisan nɔ ka i jigin ka na fo i sen samara kɔ a 7nan la révocation avec ou sans suspension de droit à pension ka i sen bɔ magistrature yɛrɛ la pewu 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 a bɛ se ka kɛ ɲangili cogoya kama i bɛ bɔ a la i ka pension n'o y'a sɔrɔ i sera pension ta ye nka i b'i ka pension ta walama i bɛ bɔ a la i tɛ pension yɛrɛ ta k'i bolo ko ka bɔ a la pewu i n'a fɔ i ma deli ka kɛ magistrat yɛrɛ donc ministre ka laɲini k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a sɛgɛsɛgɛli jaabi bɛ se ka to nin waleya dɔ bɛ se ka ta n'a yera k'a fɔ majɛ kɛra kiiritigɛlaw ka baara la ka da fɛn dɔw kan nin bɛɛ bɛ se ka ta k'u sɛgɛrɛ donc ministre ka waleya in bɛ sariya de kɔnɔ sariya sɔsɔ tɛ an b'a jigiya fana k'a fɔ kiiritigɛlaw b'a faamu kiiritigɛla sanumanw bɛ yen dɛ minnu bɛ siran ala ɲɛ u b'u bɔkolo lajɛ u bɛ siran bi ɲɛ u mako bɛ sini na maa kunnandiw bɛ yen donc ministre ka nin laɲini a bɛ fɛn kelen de nɔfɛ ka kiiri jɛya ka kiiri sanuya ka kiiritigɛlaw yɛrɛ jɛya ka kiiritigɛlaw yɛrɛ sanuya ni kiiritigɛla tɛ mɔgɔ jɛlen ye a ka gɛlɛn ko kiiri ka kɛ kiiri jɛlen ye ni maaw ɲugunen bɛ kiiritigɛla la a ka gɛlɛn k'u ka sɔn a ka kiiri jaabi la donc k'a ɲini mali kiiritigɛla bɛɛ fɛ kalenkan min n'u b'a kɛ ka don kiiri kɔnɔ k'o kalenkan in lajɛ dusukasi ko don hami ko don. Mohamad i ye nin ɲangiliba 7 min fɔ maa dɔ b'i yɛrɛ ɲininka bi sabu a kuma ka ca est ce que ninnu bɛ ka kɛ a kɛcogo la. a bɛ kɛ Jawara nka kiiritigɛlaw ka kunkanko kuma ani matɔw ka kunkanko kuma danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka suma i k'a mɛn arajo la walama i k'a ye télé la k'a fɔ kiiritigɛla ye nin tiɲɛni kɛ nin waleya tara k'a sɛgɛrɛ nka a bɛ kɛ inspection bɛ yen o de kama inspection bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ wagati bɛɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnnen t'a la inspection bɛ se ka ta kiiribulon bɛɛ sɛgɛrɛ a bɛ se ka kiiritigɛla bɛɛ sɛgɛsɛgɛ donc a bɛ kɛ wagati bɛɛ caman bɛ yen. ni ɲangili min filɛ nin ye o sariya y'a hakɛ di jɔn de ma ministre de bɛ se k'a kɛ kiiritigɛla la wa ou bien inspection de bɛ se ka ɲinini kɛ ka sɔrɔ ka a ɲangini kɛ. ɲinini bɛ kɛ inspection de fɛ ni inspection ye ɲinini kɛ inspection b'a ka ɲinini jaabi bila ka na di ministre de ma n'o ye rapport d'inspection ye ni ministre ye rapport in lajɛ ministre fana bɛ rapport in bila ka taa a bɛ fɔ fɛn ma conseil supérieur de la magistrature la donc olu de bɛ taa u sigi ka fɛsɛfɛsɛli kɛ kiiri ɲinini jaabi kan k'a lajɛ sisan ni sigili bɛ kɛ a tigi bɛ se ka ɲangini cogoya jumɛn na a n'a bɛ se ka ɲangini kundamana jumɛn na an ye ɲangini minnu fɔ sisan sigi bɛ kɛ conseil supérieur de fɛ ka o ko jateminɛ ka sɔrɔ ka ɲangini lase a tigi. nin bɛɛ tɛ duba kelen ye wa inspection o tuma dɔ la hali ministre i bɛ taa sɔrɔ kiiri baarakɛla de don ani conseil supérieur de la magistrature nin bɛɛ ye duba kelen o yala dukɔnɔmɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn bila wa. o tuma Jawara e ni ne ye kuma dɔ fɔ kuma kɔnɔ sisan an tɛ segin o ma n'o ye yɛrɛ dɔn ani jɔyɔrɔ min n'i b'a la k'o kundama dɔn hakɛ min b'i bolo k'o dɔn n'i y'o dɔn Jawara i wolofa n'a ka kiiri dir'i ma i bɛ kiiri tigɛ ani ɲangili min ka kan k'o d'a kan i woloden n'a ka kiiri dir'i ma i bɛ kiiri tigɛ ani ɲangili min ka kan k'o d'a kan i furumuso n'a ka kiiri dir'i ma i bɛ kiiri tigɛ ani ɲangili min ka kan k'o d'a kan est ce que dukɔnɔmɔgɔya bɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ ni woloden ni wolofa ani furumuso kan wa n'o tɛ se ka tɛmɛ o kan baaraɲɔgɔnya dukɔnɔmɔgɔya man kan tɛ k'a to e ka sariya sɔsɔ i baaraɲɔgɔn dɔ suturali kama min bɛ se ka i ka diɲɛ tiɲɛ k'i ka lahara tiɲɛ o tuma ni aw baarakɛɲɔgɔn dama minnu bɛ yen k'aw ye kiiri tigɛlaw ye n'aw ye ɲɔgɔn sutura aw ka kojugu kan walasa ɲangili kana se aw ma aw bɛ maa wɛrɛ minnu wele k'olu kiiri n'olu fana ye ɲɔgɔn baara kɛ ɲɔgɔn n'olu fana ye ɲɔgɔn sutura aw bɛ kiiri kɛ cogo di o jaabi bɛ kiiri ani somɔgɔya tɛ fan kelen fɛ kiiri ani dɔnbagaya tɛ fan kelen fɛ kiiri ani an ye jamana kɔnɔ den kelen ye tɛ fan kelen fɛ kiiri ye kiiri de ye a bɛ kɛ sariya de kɔnɔ sariya minnu jɛlen don an sɔnna sariya minnu ma donc an ka baara kɛ kiiri kɔnɔ an ka baara kɛ sariya kɔnɔ
o de b'a to jamana bɛ bɔ nɔgɔ la ni jamana o jamana kiri man ɲi a jamana tɛ bɔ nɔgɔ la anw filɛ kɔtaga min na bi Jawara Mali filɛ kɔtaga min na bi n'i ye Mali ka kiri dilan ka sanuya wallahi mɔgɔw bɛ Mali ɲini yɔrɔ la u t'a ye yɔrɔ min i kana diɲɛ jamana si ye k'a fɔ k'i bɛ ɲɛbɔ jamana min fɛ nanzara jamanaw arabu jamanaw farafin jamanaw k'a kiri man sanu kiri tɛ se ka sanu komi Ala ka kiri adamaden kiri tɛ se ka sanuya komi Ala ka kiri nka n'adamaden kiri sanuyara ka se kundama dɔ la d'a la k'a fɔ adamadenya yɛrɛ bɛ sanuya donc jamana bɛ taa ɲɛ jamana si tɛ yen min développelen don diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔw t'a fɔ a kiri ma ko alhamdulilayi a tɛ yen jamana si tɛ yen min bɛ kɔfɛ ko mɔgɔw b'a fɔ min kiri ma ko alhamdulilayi Jawara a jateminɛ i k'a lajɛ e ni an lamɛnjɛkulu bɛɛ k'a jateminɛ an k'a lajɛ an bɛ ɲɛbɔ diɲɛ jamana o jamana fɛ i b'a sɔrɔ kiri ka sanu a jamana kan ka tɛmɛ anw bara kan. nin kiri in kɔni kuma cayara maliyɛn caman kun sigilen bɛ k'a makɔnɔ komi a dossier kun fɔlɔ a dira maa min tun bɛ procureur la a waati la n'o ye ministre min bɛ yen bi a dɔ la sa ale ɲuguna de sɔrɔ ko in na wa ale yɛrɛ fɛ ko in tun kan ka kɛ cogoya min na ma kɛ ten de wa n'i ye ko in bila o minɛn kɔnɔ i b'a jɛ ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ ka o de fɔ ko in t'o minɛn kɔnɔ an ma deli ka nin mɛn Mali kiri la o awɔ nka a bɛ yen a kan ka kɛ fana ni minisiri ma faamuyali sɔrɔ kiri la ka da ni kunnafoni dɔw ye hakɛ b'a bolo a ka procureur général wele k'a fɔ a ɲɛna sɛgɛsɛgɛli ka kɛ kiri taabolo kan hakɛ b'a bolo a ka inspecteur en chef de service judiciaire wele k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ kiri taabolo kan donc ni baara min ti kɛ wagati bɛɛ n'a kɛra a bɛ adamadenw tɔnsi jɔ ɲininkaliw bɛ caya an b'o ɲininkaliw wagatiw de la komi nin y'a fɔlɔ ye an b'a la deli nin ka k'a laban ye ka d'a kan nin ka k'a laban ye o kɔrɔ ye mun ye ni kiri kɛra min bɛ kiritigɛlaw wasa ka kiri baarakɛlaw wasa a ka ca Ala fɛ ninnu tɛ kɛ nka ni kiri kɛra min tɛ olu wasa o de bɛ na nin n'a ɲɔgɔnnaw ye donc an b'a ɲini Ala fɛ kiriw ka kɛ kiriw ye minnu bɛ jamana wasa ka jamana waledenw wasa o tɛ se ka ɲɛ fo an ka kiri kɛ ni sariya ye. an k'a ye k'a fɔ minisiri ka laɲini kɛ procureur général fɛ an dun b'a dɔn kiri kɔnɔ procureur général ka nɔrabila bɛ yen n'o ye ministère public ye o tuma nin bɛɛ kɔfɛ kiri in kɔnɔ ale jɔyɔrɔ kɛra mun ye n'i ye kiri in ta k'a lajɛ kiri taabolo ka ca procureur général n'o ye kiri ɲɛmɔgɔ ye min bɛ kuma parquet tɔgɔ la ni ale ka nɔrɔbila bɛ kiri kɔnɔ o ka laɲini o tali o tɛ diyagoya ye kiritigɛlaw kan u bɛ se ka tali k'a ma i n'a fɔ u bɛ se ka dɔ ta a la ka dɔ bila i n'a fɔ u bɛ se k'a bɛɛ ta i n'a fɔ u bɛ se k'a bɛɛ to in yɛrɛ nka nin kuma in laɲini to o nɔfɛ kuma in laɲini bɛ kiri in yɛrɛ taara taabolo min kan ani jaabi min bɔra a kɔnɔ nin kuma in minisiri ka laɲini bɛ o de nɔfɛ. a dɔ la nin tɛna dan sigi juge ka indépendance kan wa. bon mɔgɔw ma justice ka indépendance faamu indépendance kɔrɔ tɛ yɛrɛsago kɛ an bɔra ka min fɔ sisan k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ o de y'a to inspection bɛ yen n'o tun tɛ juge tun bɛ to yen n'i ye min kɛ a banna mais n'i y'a inspection bɛ yen o b'a yira k'a fɔ adamaden kan ka kɔlɔsi ka baara bɛɛ la juge ya tɛ mɔgɔ bali ka kɔlɔsi ka baara la baara ɲumankɛla kɔlɔsili de ka d'o ye ka d'a kan kɔlɔsili de bɛ bɔ n'ale ka baara ɲuman ye nka baara kolonkɛla baara jugukɛla ale tɛ kɔlɔsili de fɛ ka d'a kan kɔlɔsili fana de bɛ bɔ n'ale ka tiɲɛnikɛ nɔ ye donc justice ka indépendance ani nin baara ninnu fɛn kelenw tɛ u sɛmɛlen tɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ minisiri min y'a kɛ kiiritigɛla de don a bɛ indépendance kɔrɔ dɔn a kɛra juge ye ka tɛmɛ min ye juge d'instruction ye kɛra procureur ye a b'a dɔn indépendance la justice kɔrɔ min b'a la a b'a dɔn sansi min kan ka da a nka o bɛɛ kɔfɛ a ye nin kɛ ka d'a kan a b'a dɔn hakɛ de don sariya de don. aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛɛ sɛwara n'aw ma na ne mana a tɛ ɲɛnabɔ aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛɛ sɛwara ne mana a tɛ ɲɛnabɔ. Bura Jawara ayiwa ni tun ye sariya dɔnnikɛlaba dɔ o ka ɲɛfɔli ye sariya kan yɔrɔ anw ye kumakɛlaw an tɛ sariya dɔn anw t'an da dɔ la e yɛrɛ bɛ dɔɔni mun dɔn a la n'i y'o fɔ sisan ka d'a kan i fana ni kiiritigɛlaw ka di aw bɛ baro kɛ n'i b'o kɛrɛfɛ la i yɛrɛ i na buruburunin sɔrɔ i yɛrɛ détail ni mun kɛ sisan i bɛ ɲini ka k'i dama greffier ye dɛ Bura i ka wari bɛ Ecobank la Ecobank tu ngo sɔrɔ de bɛ na ni Manamili Jansali ye mɔgɔw ko Gawusu e ko Malamini Malamini kɛ sɔrɔ de bɛ na ni Gawusu Jansali ye o de ye kɔrɔlen sɔrɔ de bɛ na ni Gawusu Jansali ye Kiyasu Jansali ye o tɛ wa ne y'o de fɔ n ko i ka wari bɛ Ecobank la wa a bɛ ne bolo kuma tɛ ka taa bila Ecobank la wa i dun b'i lama ye n b'a bɔ mini i ka samara ni ka fo i ka fu la misiriwelela tɔrɔmɔɲɛ kan ka sɔrɔ i bolo misiribolila aw tɛ boli 4x4 de kɔnɔ sa Prado misiriwelela alimamiw ni misiriwelelaw de bɛ Prado kɔnɔ sisan kana kala don an na sa Gindo a fɔ alimamiw fɔlɔ la alimamiw tun bɛ Kamiko n'i ka fɔ alimamiw moto Kamiko min bɛ d'a ma i b'a dɔn wa min ka teli ka d'a ma sɛ sarakaw ani worojɛ ani ko yɛlɛ woro ko alimamiw ka darayilu kalan ko 15 ne ko han ka darayilu kalan 15 bura hinɛ ma ban pɛrɛkali y'a ji da o don mana kɔnɔ ka miseli kɛ k'a kala ka n'o d'an ma ka taa misiriwela ni alimami ani sɛ namara
ko n'an tilala seli wele la dɔrɔn yan'an ka kuma maa fɛ i b'a dɔn a tɛgɛ kɔnɔ o do kɛ nin bɛɛ la sa ne ko n ko i bɛ Ecobank i ka dɔrɔmɛ tɛ yen nka tɛ n bolo kuma tɛ ka taa bila banque la a banna o y'i jɔ i Jawara marhaba an ye ɲinini kɛ n taara sɔrɔ fɛn min ye Ecobank ye a bɛ fɔ cɛ min ma ko Diko Ali Diko a yɛrɛ bɛ kaso la a bɛ kaso ba la an ka ɲininiw fɛ ka d'a kan a bɔra procureur fɛ yen commune na u taara n'a ye kaso la o ka maaw de bɛ Ecobank agence kɔnɔ n'i nana ko i bɛ versement kɛ ko teliya u b'a fɔ ko na yan fana b'a fɔ ko n seere bɛ ba ko i ma Ecobank ye dɔ taara ka 4 millions bila yen i y'a faamu kosɛbɛ i ma établissement Ali Diko in ye Diko Ali nin ka mɔgɔw de bɛ wari minɛ a tɛ jigin Ecobank ka compte a tɛ jigin ka compte kɔnɔ a tɛ nin ye o tuma ɲɛ t'a la wa Ecobank de ye yamaruya di ale ka mɔgɔw ka bila ye ɲininkali gɛlɛn e ma fɔ k'u bɛ banque kɔnɔ ye wa u bɛ banque kɔnɔ yen kɛ e m'u ka reçu ye wa n ɲɛ bɛ reçu la o cɛ ye versement kɛ 4 millions e ɲɛ t'a la nin ye seereya yɛrɛ de ye o de y'a kɛ kunun an ka dɔn kibaru kɛnɛ kan an y'a fɔ maaw y'a wele nɛgɛ juru fɛ a ka ca ni maa 50 ni maa caman ka wariw maa caman nin kelen tɛ ni an ye nin de ka seereya sɔrɔ k'a ka reçu ko o sɔrɔ seereya la maa caman de y'an wele kunun sɔgɔma cɛ yɛrɛ a kuntigiba yɛrɛ mun ka réseau bilalen don sen kan n'o ye Ali Diko ye a bɛ kasobonba la sisan nka nin bɛɛ la bura Ecobank de tɔgɔ ciyɛlen don an b'a kɛ min ye e k'i jija i ka taa Ecobank la an bɛ s'u ma nka ko in bɛ cogo di cogo min olu yɛrɛ y'a ye cogo di n'u ka baaraɲɔgɔnya bɛ cogo di kan jumɛn kan an ka se ka faamuya sɔrɔ fɔlɔ fana b'a ko n seere bɛ ba kɔ mun ka 4 millions bɛ yen ni a t'a sago la a y'a bolo don k'a sen don a m'a sɔrɔ Ecobank la an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn balimakɛ an b'i fo an b'a ne yɛrɛ b'aw fo hali ni m'i tɔgɔ ni jamu fɔ anw ye ɲinini dɔw kɛ wariso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Ecobank fɔra ko ni maa minnu taar'u ka wari bila yen maa caman bɛ yen olu ka wari ŋanamu na nka maa minnu ka mɔgɔ ye maa ŋanamulen ninnu ye minnu bɛ taa wari minɛ k'o ye Ali Diko dɔ ye a yɛrɛ bɛ kaso la e ka compte bɛ Ecobank la de ne ye Ecobank client ye bientôt san 20 n ka compte bɛ Ecobank la peut-être a jɛ san 20 na wa client ba de ye n bɛ wari bila sanga ni wagati bɛɛ n bɛ wari ta n b'a ta Mali kɔnɔ n b'a ta Mali kɔ kan hali France n b'a ta n ma problème foyi sɔrɔ a la fɔlɔ ni nin wagati in tɛ bon maintenant je crois bien depuis salon n'i taara Ecobank la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ u b'i wele i tɛ ka retrait k'u fɛ mais versement k'u fɛ u b'a fɔ ko na versement i bɛna versement kɛ u bɛ Ecobank yɛrɛ kɔnɔ u bɛ banque kɔnɔna na wala u bɛ guichet de kɔnɔ u bɛ banque yɛrɛ de kɔnɔ donc i bɛ versement kɛ u ma u ka tabali b'a d'a ma u bɛ reçu d'i ma reçu in fankelen kan Ecobank b'a kan fankelen b'a kan établissement Diko Ali b'a kan don dɔ yɛrɛ de la ka kɛ comme toujours ne bɛ versement k'u ma n ye versement k'u ma au moins a bɛ sa siɲɛ 40 bɔ u ye ne wele ko Ecobank Express mɔgɔw don n'o Ali Diko ka mɔgɔw ye comme an ka jateminɛ y'a jira k'a fɔ e y'an ka client sɛbɛba ye donc a tun ka d'an ye i kana an ka local visiter min ye n wele a tigi ka numéro filɛ 73 61 88 86 73 61 88 86 Bokar Touré o yɔrɔ responsable dɔ ye n bɛ se k'a fɔ ale yɛrɛ de dangan ye donc a ko n kana yɔrɔ lajɛ bon comme ne ma deli olu la parce que ne tɛ taa banque la ne nata wɛrɛ n tɛ taa n juru nata ye n bɛ taa de n ka wari bɛ se ka basigi cogo min a bɛ se ka sécuriser donc ne ma sɔn ka t'u ka yɔrɔ lajɛ bon le 16 kalo tɛmɛlen novembre n taara n ka wari bila u fɛ yen million 4 u ye reçu di yan nɔ n yɛrɛ ye reçu yira e la bon maintenant le 18 n nana ka na n ka compte consulter comme million 4 min y'a bila ne tun ye chèque di mɔgɔ wɛrɛ ma ko n ka wari ta o taara o k'a ma wari sɔrɔ n ko problème t'a la n nana ka na consultation na n y'a sɔrɔ wari ma jigin compte kɔnɔ bon n y'a di minnu fana ma n y'a sɔrɔ fana tɛ yen bon n ye renseigné banque kɔnɔ u ko ma ko ko banque ni mɔgɔ ninnu fɔra ɲɔgɔn k'u ka baara jɔ ne ko ko man kɔni ka baara jɔ k'a sɔrɔ an ka nafolo bɛ yen n ko bon de toutes les façons c'est pas grave parce que anw tɛ olu dɔn an bɛ banque de dɔn n bɔra yen nɔ n ye n ka renseignement ta ka n ka ɲɛɲiniw kɛ ni Ali Diko yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o tɔgɔ ye ko Amadou fo n y'o sɔrɔ téléphone na mais a sɔrɔ man di parce que a tɛ téléphone ta comme a yɛrɛ b'a dɔn u ma baara ɲɔgɔn a tɛ téléphone ta o ka numéro 74 80 17 09 74 80 17 09 o ye ale yɛrɛ dɔgɔnin ye n y'a sɔrɔ n ka wari ma jigin a ko i ka wari ma jigin ma jigin k'a bɛ na jigin sɔɔni n'a y'o f'i ye i t'a sɔrɔ bilen an mɛna minnu na ɲɔgɔn nɔfɛ ka mɛn minnu na ɲɔgɔn nɔfɛ par fini n taara u ka direction na o ka direction bɛ min ka direction bɛ Jelibugu la Croix Rouge carré la Ali Diko yɛrɛ ka établissement Ali Diko a bɛ Jelibugu la Croix Rouge carré la c'est comme n'i bɔra dugu kɔnɔ arrêt fɛ i bɛ ka taa Burukasumbugu la n'i sera Croix Rouge carré la station dɔ filɛ à droite i n'a fɔ i bɛ don Jelibugu Kaburudo kɔnɔ Kaburudo
da fɛ n'i jiginna o fɛ yani k'i se garabali ma garabali min kaburu dɔ la yani k'i se o ma daba finman dɔ bɛ droite fɛ i bɛ don o kɔnɔ dɔrɔn étage premier étage o bɛ yen nɔ n taara n y'a sɔrɔ un vendredi n y'a sɔrɔ pratiquement mɔgɔ fɛn fɛn b'u fɛ yen u ka agent de sécurité de ye responsable kelen tɛ yen n ko d'accord n ye nin faamu bon n seginna comme ne tun ye wari bila n mago de bɛ n ka wari la n bɛ baara de kɛ n'a ye n ka baara bɛ jɔra n bolo bolila fan o fan fɛ ma ɲɛ sɔrɔ ko la bon par fini n ko bon comme a bɛ nin cogoya ninnu na yanni n ka n sigi ten i jɔ n ka wuli avocat bɛ n bolo n ka taa ɲɛfɔ a ɲɛna n taara n y'a ɲɛfɔ n ka avocat ɲɛna n ka avocat ko ma ko prime abord Ecobank de ye responsable ye n ka taa Ecobank la n ka service juridique ɲininkali kɛ n ka taa n ka fɛn ɲɛfɔ la maintenant n'olu ye min fɔ en fonction de ça n'ale bɛ min kɛ ale bɛ se k'o dɔn bon n y'o sira ta parce que pratiquement Ecobank yɛrɛ la u ka responsable caman bɛ yen ne n'u ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ fo ka se 3 ɲɔgɔnna ma kelen bɛ yen o tɔgɔ Mojak ale bɛ yen kura bɛ premier étage la bon dɔwɛrɛ bɛ yen o bɛ 5e étage la o de ye fɛn patron yɛrɛ o de bɛ fɛn bɛɛ kunna je crois bien ale tɔgɔ ko Av n sera ale ma a ye n bila ka na muso dɔ fɛ yen nɔ madame fɛn dɔ hakili t'a tɔgɔ la k'o de bɛ ka enregistrement kɛ nin ko ninnu na bon mais u b'i bisimila u bɛ kumakan dumanw fɔ i ye a si tɛ gɛlɛya f'i ye mais n'i k'u ma an b'an ka wari sɔrɔ don jumɛn o t'u ni mɔgɔ cɛ an b'a wele bon an b'a wele mɔgɔ min b'a ka wari bila bi a b'a ta sini a balo de b'a la ka denbaya balo de b'a la n'ale ma baara kɛ a tɛ se ka balo i n'a fɔ ne t'a na ɲɔgɔn na o ma ɲɛ foyi sɔrɔ ko la bon par fini nana bɔ yen n ko nin ko in bɛ yɔrɔ min na sisan i jɔ n ka plainte don n taara kan un na ka n ka plainte kuma f'u ɲɛna u ko nin ko ka girin olu ma n ka taa soit transmis tigɛ commune 1 tribunal la comme Diko ka établissement in bɛ yen ne fɛ n ko problème t'a la an kɔni bɛ taa plainte tigɛ Ali Diko tɔgɔ la a kama mais en temps normal Ali Diko tɛ dɛ Ecobank de don aw bɛ banque de don bon de toutes les façons an b'a daminɛ Ali Diko la n taara tribunal la n ye soit transmis tigɛ mais soit transmis tigɛ don min na o y'a sɔrɔ Ali Diko yɛrɛ bɛ yen sur place tribunal a minɛlen don déjà a tun bɛ MCA la prison ba la u taara ta ka bɔ yen ka na n'a ye pour ka se k'a entendu plainte min b'a kan yen nɔ ko hakɛ foyi t'a la ni affaire in na donc ne kɔni victime dɔ ye mais ne kelen tɛ victime ka ca a ka ca fo ka taa fɔ k'a to ten mais bɛɛ bɛ kasi n'i ta de ye ne kɔni bɛ yɔrɔ min na bi degun dan don a fɔra ko Ali Diko yɛrɛ bɛ kasobonba la a bɛ yen n y'o de fɔ aw ɲɛna sisan confirmé a bɛ yen n taara plainte tigɛ don min na n y'a sɔrɔ a bɛ yen nɔ u ye n ka soit transmis dilan n ye ko n ka taa n'a ye brigade de gendarmerie la u ka PV monté ka na a bɛ verser dossier la contre lui donc an b'o stade de la jusque là ne sigilen don n mago bɛ salen don n ye min kɛ n t'a dɔn parce que an ye jagokɛlaw de ye an bɛ wari don an b'a bɔ an b'a san fɛnw na bi dɔrɔmɛ 2 tɛ n kunna balimakɛ Ecobank na kɛ danaya banque ye tugun ka d'a kan nin kana mun kɔnɔ munnaw bɛ nin kana mun kɔnɔ mɔgɔ bila ka don banque kɔnɔna la ka taa fo ka taa se mɔgɔw ka wari nafolo ka t'o di a ka mɔgɔw ma bon y'a dɔn an kɔni ni banque ɲɛnama don est-ce que u bɛ nin kɛ ni dekun b'i kan i tɛ se ka kuma k'a dama tɛmɛ mais bɛɛ bɛ don n'i ka nata de ye i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ donna ni nata dɔ de ye Ali Diko ko in na sinon ne bɛ Ecobank in na bientôt san mugan a ka ca san 15 kɔni ye n ma deli ka problème kelen sɔrɔ a la n ma deli ka juru ta a la n ka wari bɛ bila a kɔnɔ toute sécurité ni mago b'a la kuma o kuma n b'a sɔrɔ Mali la n b'a sɔrɔ jamana wɛrɛw kan i n'a fɔ Sénégal n'a ɲɔgɔnnaw n b'a sɔrɔ hali Faransi parce que n bɛ taa yen fɛnɛ n ma problème foyi sɔrɔ a la n ka carte bɛ n bolo min ka baara kɛ n'a ye mais nin sen in na k'a fɔ an ɲɛna kuma surunya ni Ala ye ne ɲuman bɔ nin na Ecobank ayi ne tɛ tɛmɛ a da fɛ o kuma kɔni banna pewu n tɛ tɛmɛ a da fɛ n ka maa tɛ tɛmɛ a da fɛ ni ne ka maa o maa ko ne ma ko e de bɛ taa Ecobank n b'a fɔ Ala ka n'i ci a banna jamana kɔnɔdenw ka kɔlɔbɛ nafolo ka taa maa wɛrɛ o ka taa jigin maa wɛrɛ ka compte kɔnɔna la e ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ani ladilikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka d'a kan Mali camanba de ka compte bɛ Ecobank la bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ malidenw ye vraiment an k'an janto an yɛrɛ la an k'an janto an yɛrɛ la kɔrɔ ye jumɛn ye n'i ka nafolo b'i bolo an ka laadala ko kɔrɔlenw an laban bɛ taa o siraw fɛ ka dingɛ tigɛ ka so kɔnɔ ka jigin a kɔnɔ sinon banque min fɛnɛ bɛ yen n'i bɛ t'i jigi da o kan n'olu o ma ne dɛmɛ k'a ɲini n'u ma jɛ affaire la ko a tiɲɛna ka taa d'u ma a y'a lasago ne dun b'u ka droit sara parce que ko AG ninnu a bɛɛ bɛ tigɛ n kunna u ka juru tɛ n kan na pourquoi n ka wari bɛ taa dun donc ne kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ye n t'a fɔ a ye Ecobank bila dɛ mɛ a y'aw cogo dɔn min filɛ ka ne sɔrɔ a kana n'aw sɔrɔ ne kelen tɛ ni ɲɔgɔnna caman don vraiment ni kɔni ne ka kuma kasikan ye aw yɛrɛ minnu ye radio baarakɛlaw ye n'aw sera ka wuli ka se Ecobank mɔgɔw ma ka taa recensement kɛ mɔgɔ victime min joli ye ka se k'o dɔn ka tila k'u ɲininka yala an b'an ka wariw sɔrɔ cogo jumɛn na an b'a sɔrɔ wagati jumɛn na o bɛ ne dɛmɛ dɛ o de y'an ka laɲini ye an k'an sigi ten ne b'a dɔn wari tɛ se ka dun mais a ka sɔrɔ kuma na ni sanu y'a don kuma tɛmɛ zira ma fisa n'a ye kuma tɛ ni san kalo laban ye n y'o de fɔ ɲɛna n ko ne ka fɛn bɛɛ b'a la n denw bɛ taa l'école la n den dɔ bɛ yen pratiquement parce que ne tɛ denmisɛnnin ye cɛkɔrɔba de a ye bac sɔrɔ école ma taa fɔlɔ n tun ŋaniya don k'a don université privée la o yɛrɛ san kelen 400 000 francs ye o tun bɛ bɔ nin na o n'a ɲɔgɔnna caman n ka balo b'a la n ka commerce n bɛ sanni fɛn minnu san a bɛɛ bɛ san ne la ni n y'a san bi n b'a don ainsi de suite a bɛɛ bɛ ne la ne sigilen don bi ni n ka sɔnja
n bɛ da su fɛ n tɛ sunɔgɔ hami min kan faga n t'a dɔn n bɛna kɛ cogoya min na ɲɛfɔli yɔrɔ si tɛ n bolo k'an sigi dɔrɔn k'a lama kɔnɔ i yɛrɛ ka nafolo i bɛ taa jɔn bugɔ i bɛ taa jɔn bugɔ pour que aw yɛrɛ ka se ka da la aw ka wuli dɔrɔn aw kana aw ne lamɛn ko aw a ye wuli ka se ko dɔrɔn a bɛ renseignement sɔrɔ ne ko a ma a ye taa av fɛ yen nɔ a bɛ dɔ kalama a la a ye taa mujak fɛ yen nɔ a bɛ dɔ kalama a la kuma ma nɔgɔya wa n'o yɛrɛ tɛ ni dɛgɛ ka da a ye taa nɔfɛ bɛɛ b'a kalama reçu filɛ n bolo namara t'a la dɛ n b'a kopi d'i ma kopi kuma ja an b'i fo ɲɛtaga yo aw nale jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ. Fura Jawara ni an bɔra wariko kɛnɛ kan i k'i jija e ko bangi ɲɛmaw e n'u ka se ka ɲɔgɔn ye ko in kɛra cogo di sabu ni ye fɛn ye fɛn min a bɛ maaw siran kosɛbɛ danaya de bɛ da bangi maa baarakɛlaw caman ba de ka wari bɛ yen u bɛ t'u ka wariw da ye kosɛbɛ o ye danaya de ye o ye tiɲɛ nka ni kibaruya fɔra tuma dɔw la maaw bɛ siran ni olu yɛrɛ sɔnna ka se ka ɲɛfɔli kɛ bi maaw ka se k'a dɔn ko in kɛra kɛcogo jumɛn na a dɔ la faamuyaw caman bɛ sɔrɔ dɛ n'u kumana kɔni n'Ala sɔnna tiɲɛ tɛ o ye tiɲɛ ye o kana kɛ sɔgɛli ye dɛ i b'an ka kuma kunnafonidilaw fɛ sɔgɛli tɛ kuma a kumana e ka kuma garama la i y'a diyagoya de a y'a dɔn de ko a se t'a la tuguni e fana ye kunnafonidila mun ye a bɛ tubabu b'a fɔ fɛn min ma ko rouge journaliste rouge i y'i nɔ k'i n tɛ fara i la i bɛ kuma o fɛ dɛ a kɛra ten dɛ n tɛ fara i la tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra ten bra basigibaliya kɔnɔna n'o ye insécurité ye ko yangaso ko mun kɛra yen yangaso a yala k'a fɔ min ye papalikɛlaw ye u taara wulikajɔ kɛ yen ka taa tasuma don maaw bolo fɛn minnu bɛ yen a caman jenina dɛ olu ka baara caman ye nin ye o ka maaw jasiran jatigɛ wale tigilamɔgɔw tɛ wa nka nin baara in kɔfɛ min y'an baara ɲɔgɔn ye Sidiki Kulubali an y'ale bila a ye ɲininkali kɛ yangasokaw yɛrɛ la ko in nana na cogo min na an t'o lamɛn an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Tuba Danbele Danbɛlɛ n ye kunnafoni ye n'a ye. An ye kunnafoni sɔrɔ ko Sibiri su ka dugujɛ kare la ko bɛnganiya wale tigilamɔgɔ dɔ ye bɛnganiya ta ka ɲɛsin yangaso pɔsu ma a ko kɛra cogo di? Awɔ a ko kɛra Bamaki wale tigilamɔgɔ dɔw taara tigilakaw ka dagayɔrɔ min bɛ yangasokaw fɛ gidɔrɔnda sanfɛ cɔyi taara bɛn olu ka kamasɔrɔya u ka lakɔliso la a bɛnkanni kɔni kɛra waati bɛɛ u nana u ye kunkan de bɔ fɛn 2 3 ka taga ka tila ka kɔma segin ka na kan bɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ o kunkan bɔlen kɔ de sa u sɔrɔla ka tabila fɛn o fɛn bɛ o pɔsu kofɔlen kɔnɔna na u ye tabila a bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kuburi ye o fɛn bilalenw na sigilanw bɔlen kɔ a la ale ni ka taa fara sigankurun kan i b'a ye bolimafɛn sen 2 dɔw bɛ a la minnu ni u ye tasuma bila olu bɛɛ lajɛlen la o kɛra o cogoya la sibiri tɛmɛnen k'a tigɛ kare la nka fɛn wɛrɛ min bɛ n'an tɛ k'o fɔ o ye k'a fɔ nin t'a siɲɛ kelen k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna waleya de ta ka ɲɛsin nin poste de contrôle ma min bɛ yangasokaw fɛ yangaso yɛrɛ a bɛ bila kaw ka kafo de kɔnɔna na a bɛ bila kɛ kilomɛtiri 54 bonyangwe ani san kɛ o kilomɛtiri hakɛ de fana a bɛ camancɛ la sɔ yen nin ko ninnu bɛ ta ka ɲɛsin nin poste ma nin bɛ bɛn a siɲɛ 3nan ma siɲɛ 3 u bɛna u bɛ Bamaki wale ta nin cogoya in na k'a kɛ. I y'a yira k'a fɔ k'u ye kunkan fɔlɔ bɔ ko ka taa ko ka tila ka u kɔtɔrɔma bɔ ka segin yalima an ka lakana tigilamɔgɔw kun tɛ yen wa? An kɔni bɛ fɛn min dɔn o de ye k'a fɔ bɛɛ o tɛ o jaabi cɔyi tɛ an bolo nka ka damakɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogo ye an kɔni fɛ u nana u ye kunkan bɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ maa ma jaabi di u ma taara u taara u tilala ka kɔma segin ka na ka kunkan bɛɛ lajɛlen kɛ maa ma jaabi di u ma u taara u kɔma seginnen de nana sisan tuguni dami ka na ka taa bila yɔrɔ la ka a bɛɛ lajɛlen jeni nin den cogoya in na o b'a jira k'a fɔ ko nin hali maa kun bɛ yen maa tɛ yen minnu ye jaabi kan di u ma jaabi bɛ tali kɛ ni o ye. Aw yɛrɛ ka kɔlɔsi la maa ninnu tun ye maa suguya jumɛn ye? O sifa tɛ se ka dɔn ta nka an bɛ se k'a bila Bamaki wale tigilamɔgɔw ka fɛɛrɛsenw kɔnɔ na minnu bɛ ɲangi ta ka ɲɛsin sirakun la kana sabatibɔ ma min ni o ye poste de contrôle ye ani poste de surveillance ye fɛɛrɛ ka sigi k'a bila sen kan nin ti yɔrɔ kofɔlen ninnu lakodɔnlen don k'a jateminɛ yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni kana sabatibɔw bɛ se ka bila o yɔrɔ kofɔlen la commissariat o ka di u ma min b'a to kana sabatigi tɛ se ka kɛ lajika ye yɔrɔ kofɔlen ninnu la. Jama bɛ sɛwara n'aw mana ne mana a tɛ ɲɛnabɔ aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ.
to Bura Jawara arbi basigi baliya hukumu kɔnɔna an ma bɔ zanga so wa ko ɲɔnɔ k'u u sera yen fana kosɛbɛ nin tɛ malotege waati de ye ɲɔnɔ ko banbagaciw k'u sera yen kosɛbɛ ɲɔnɔ n ye ɲɔnɔ fɔ i b'a dɔn ka fɔ bi lakanabaliya bɛ yen kosɛbɛ u bɛ wulikajɔw la maaw ka cikɛminɛw n'o ye mobiliw mansinw kulunu ka tasuma dɔw la balo yɛrɛ minnu bɛ yen ni maa minnu ye balo sɛnɛw kɛ nin waati ninnu na ko mɛ ka taa tasuma don maaw ka balo fɛnɛ na nka ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna na bi min ye maa dɔ ye ale fɛnɛ ka balo a labɛnnen waati min na k'a bɛ taa balo yɛrɛ nafa bɔ u taara ka taa tasuma don foro la ka balo bɛɛ jeni ka tiɲɛni caman kɛ a ka yɔrɔ la yen nɔ an yɛrɛ baaraɲɔgɔn Ablaye Kulubali ale ka ɲininkali sera a ma kɔfɛlen ma min sɔrɔla a da kɔnɔ an k'o lamɛn NDCL Dabakan na ɲɔnɔ mara la an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiridow ko wulikajɔ kɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jadwala tigilamaw k'u taara i ka malo jeni ko ka cɛnni ka aw fɛ yen nɔ Dabakan na a ko kɛra cogo di Ablaye kala tɛ cɔye sibiridow k'an to malo doni na jatiga wale tigilamɔgɔw nana u nana sɔrɔ foro la y'an gɛn ka taa so ka sɔrɔ ka tasuma bila an ka foro bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ jeni ka taga u ye foro min jeni a bɛ se hectare 31 a bɛɛ ye mɔgɔ kelen ka foro ye mun y'an kamana gan a bɛɛ lajɛlen la u nana foro min jeni ani dugu cɛ mɛtiri 20 a tɛ tɛmɛ kan u ye mun kɛ a bɛ heure kelen jalen bɔ u bɛ ka tasuma bila buguni tɔw la ka taa mɔgɔ si ma bɔ u y'u ka baara kɛ u tilala an ka dumuni tun bɛ yen an nana k'an bɛna sigi ka dumuni kɛ u ye dumuni ta u taara n'a ye tilalen kɔ u ye marifaw ci u kɔ d'u ye k'u kɔ dɔn ka taa n'u yɛrɛ Ablaye kala nin cogoya in de la maa minnu y'a kɛ maa sugu jumɛnw de y'a kɛ mɔgɔ o mɔgɔ nana fulakan dɔrɔn de b'u da ani Alahu Akibaru u y'o de kɛ u y'an ka jɔgɔw jeni u taara n'u yɛrɛ maa caman dun b'a fɔ ko n'i ye jateminɛ ko jadewala tigilamɔgɔ don ko siya bɛɛ dɔ b'a la Ablaye o kuma ninnu an tɛ se ka sɔn yɔrɔ ma parce que ti kan foyi fɔ an fɛ yan ni fulakan tɛ donc an tɛ k'a dɔn ko siya foyi b'a la ni fulaw de tɛ an yɛrɛw an t'a dɔn an bɛna kɛ cogo yɛrɛ min na an yɛrɛw sɔnni anw jala bɛ gɛlɛya jadisiw la ka tɛmɛ faamaw kan parce que faamaw yɛrɛw weleli Ablaye a tɛ nafa foyi de ɲɛ anw ye sibirido avion tɛmɛna anw fɛ yan ka taa Jabali fanfɛla fɛ a segila an bɛ tɛmɛ heure kelen ka jadisiw nana ka na tiɲɛni kɛ anw fɛ yan wa a bɛ siɲɛ 5 jalen bɔ o ye Ablaye yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ni avion tɛmɛna anw fɛ yan don o don o don kasara b'an sɔrɔ a tɛ lutter fiyewu mais sibirido tɛmɛnen yɛrɛ mun y'an yɛrɛw siran n'a bɛɛ o de kɛla fo dugu yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw bɔlen don dugu kɔnɔ k'u jɔ k'u lajɛ bɛɛ ka tasuma don jɔgɔw la ka taa ani Buguni u filɛ ka cɛkɔrɔba min ka foro jeni nin ye ne fa de don an ka du kɔnɔ mɔgɔ bɛ t'i jɔ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 50 de la mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 50 sɛnɛkɛla olu dahirimɛ de y'u ka foro kɔnɔna na n'o foro bɛɛ nana ka na jeni mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 50 a bɛna balo cogoya jumɛn de la jamana faamaw bɛ se k'u sigi cogo di Ablaye kan lajɛ a video bɛ ne bolo n'a ka di ne dilan b'a video ci ma dɔw b'a fɔ ko malojeni ko kuma min bɛ ka fɔ nin ye ko nin bɛɛ tɛ tiɲɛ ye aw bɛ mun fɔ kuma la Ablaye o de ye dabala ban mɔgɔ min ka foro bɛ ka jeni cogoya in na kɛ ni tɔɲɔni da olu kan mɔgɔ ka tila ka t'i jɔ arajo la k'a fɔ ko nin kuma min bɛ ka fɔ ko kalo de don ka tila ka n'i jɔ ko an ka jisɔngɔ de sara Ablaye ne b'a fɔ k'an ka jamana fanga yɛrɛ de bi an ni jala de ka gɛlɛ jarisi la ka tɛmɛ an ka jamana faamaw kan dɔw bɛ telefɔniw ci arajo dɔw la k'a fɔ ko nin kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye k'an yɛrɛ ka somɔgɔ dɔw b'o yɔrɔ la ye k'olu dɔw y'an wele k'a fɔ ko kuma min bɛ ka fɔ Bamakɔ ani min bɛ ka kɛ k'u tɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni baji aw bɛ jaabi jumɛn don o kuma la Ablaye mɔgɔ bɛ nin kuma ninnu fɔ an kɔni bɛ ninnu jate dɔrɔn jarisiw supporter baw de Ablaye anw bɛ dugawu de dɔw ye Ala ka a ka baara mɛn sen na aw bɛ ka fantanniw ɲɛji de cɛ ni mɔgɔ y'a essayer k'a fɔ k'i b'a aw bala a ka baaraw la o komi n'a fɔ i bɛ ka jamana bala a ka ɲɛtaga de la kumakan laban bɛ ne fɛ fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ la don o don an bɛ nin kuma kelen in fɔ fanga ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ni fanga ma wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la jamana o jamana bɛ n'a bɛ développer a bɛ développer ni sɛnɛ b'a développementw la n'a fɔra ko sɛnɛfɛnw de bɛ ka minɛ ka jeni don o don bi burusikɔnɔmɔgɔw de don nka ni suma bɛɛ jenina k'a ban fo Bamakɔkaw k'a dɔn k'a fɔ ko turu bɛ se u fana de ma mɔgɔ minnu kalankan bɛ u t'i jɔ n'u tilala an ka kɔkɔnaw jeni na u bɛna an ka dugu ci u b'an ka foro minɛ na taatɔ la u bɛ k'o kuma de fɔ o b'a sɔrɔ an ka kamalen dɔ sirilen b'u bolo u bɛ ka kuma in fɔ ko n'u tilala an ka foro jeni na u bɛna dugu ci yan parce que ko an ka faamaw dɛsɛn'u la ko donso ne ka bila la ko donso fana tɛ se olu la ko k'a ta ko fɔ kurumari k'u b'a bɛɛ ci o de y'u ka kuma ye ne fanga wuli k'a jɔ fanga ka wuli k'i jɔ an dɛsɛnna hali ka faamaw yɛrɛ wuli k'an ka kungo fɛ a ma da anw ɲɛ bi n b'aw fɔ aw ni ce aw ni baraji Ala k'a fara aw ka kɛwale la Ablaye an y'a video sɔrɔ ko aw ni mɔgɔ minnu tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ko olu y'a essayer ko aw ka kuma nangari Ablaye a kana olu lamɛn n'a y'olu lamɛn ko n'a fɔ jamana kɔnɔdenw de jigi bannen y'o ye parce que anw jigi tun ye faama minnu ye olu sen bɛ ka na anw dɛmɛ aw minnu bɛ yen n'aw bɛ k'an ka kibaruyaw lamɛn k'o fɔ diɲɛmaakaw mɛn n'u ye aw fana balo la o tuma o ye jamana de citɔla ye jamana in filɛ nin ye fo ni jamana in segin kɔfɛ natabaya kɔ fanga o fanga tɛmɛna anw fɛ yan a bɛɛ y'a essayer ka jamana kɔnɔdenw bila fili de la k'u ka fanga kɛ ka kojugu kɛ u dogo
ko a kana fɔ kɛnɛ kan an kɔni bɛ mun ɲini aw fɛ aw kɔni ŋɛnɛ jɔ an b'aw deli kojugu min bɛ ka anw na ne faama bɛ se ka n'anw dɛmɛ aw ka sabali aw ka se ka aw kunnafoni k'o da jamana kɔnɔdenw kɔni tulo kan u k'a dɔn k'a fɔ ko fɛnw bɛ ka tɛmɛ anw fɛ yan min jama bɛ sewara n'aw mana ne mana a tɛ ɲɛnabɔ aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sewara n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. Bura Jawara i b'a dɔn kabiri Musa ka waati la an ka faamaw hakili tora an ka bagan gɛnnaw la bagan bana fana bɛ yen o bɛ komi mɔgɔninfinw ka bana bɛ cogo min san kɔnɔ siɲɛ kelen jamana ɲɛma wala premier ministre o bɛ taa ka taa yamaruya bɛ di o ma ka bonya d'a kan a ka taa bagan fɔlɔw ka t'o sɔgɔ ɔ nin sen ta ɲinan ta bonya dira Asim ma nka Asim y'i wasa dɔn a ka premier ministre la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ka taa Sirakɔrɔla Sirakɔrɔla bɛ Kulukɔrɔ fɛ Choguel taara bagan sɔgɔ fɔlɔ kɛ yen ka d'a ka bagan bana bɛ sen na yaasa ka se k'an ka baganw tanga anw filaw anw ka bagan ko ka bon bagan ye anw de ye yaasa bana kana an ka baganw sɔrɔ o tuma bagan b'aw kelen de bolo wa ne ko anw ne y'a mɛn ko n b'alu bagan b'aw dɔrɔn de bolo marakani misi tura kelen t'i bolo bi ayi marakani misi aw ko n ta kɛra tɔgɔ de ye bi marakadugu n'i ye filaw ta bi ayi ko misi bɛ maa min bolo bi a ka dɔgɔ marakadugu la dugu bɔda u bɛ so di anw ma yen de anw de b'aw ka misiw gɛn an b'aw ka baw gɛn an b'an ka sagaw gɛn bamanan dugu la même chose e bɛ se ka bagɛn bi wa bagan ye anw de ye nka e bɛ se ka bagɛn wa bagɛn i tɛ se fasiya n k'i tɛ se Bamakɔ kɔni y'aw bɛɛ tiɲɛ sa o Bura Jawara o tuma sa Choguel sera Sirakɔrɔla tuma min a ye baganw sɔgɔ a tilalen bagan sɔgɔ la a ye u y'a ɲininka a jaabi mun di o filɛ nin an k'o lamɛn u ye kuma minnu fɔ n b'a o kumabaw tɔmɔ k'u fɔ bamanankan na ko président de la transition yɛrɛ kun kan ka se yan bi aw yɛrɛ b'a dɔn baara ka ca bolo sisan donc a ye n bila ka na ale yɛrɛ tɔgɔ la ni gouvernement tɔgɔ la ka na sɛnɛkɛlaw ni baganmaraw fo ni mɔnikɛlaw n'i y'a ye jamanaden bɛɛ kɛlɛ la u bɛ politiki la u bɛ école la u bɛ fɛn o fɛn la o y'a sɔrɔ u ye dumuni kɛ ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ min na ka hɔrɔnya i tɛ se ka a sabati donc ka baganmaraw mɔnikɛlaw sɛnɛkɛlaw Kulubali i ka